ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون، فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. قرآن السلام بسباني كنوندنا نوي سورة الزمر إلى آية مغني ورنا أن يرلي ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. آية مغا يعني ورنا minnu bɛ ka an lajɛ an fɛ a fɔ kun y'olu ye. Kuranɛ sura 39nan, n'o ye suratu zumari, aya 26nan, an y'o de kalan sisan. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون، قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. ومن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون، لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزي أجرهم ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذي من دونه بالذين من دونه، ومن يضلل الله فما له من هاد، ومن يهد الله فما له من مضل، أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله، قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يدل عليها وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ويمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قرآن التفسير ngoy ka Qur'anu dakuriɲaw bayɛlɛma bamanankan la ka walawala kunkurunin don a senkɔrɔ. O walawala kunkurun o yɛrɛ de ye tafsiru ye. Kuranu sura 39nan, n'o ye suratu Zumari ye, ale aya 24nan, an bɛna o de daminɛ. Yanni ka an taa ɲɛfɛ, an bɛ Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ale min ni Ala y'a bila ka na ni nɔɔrɔ in ye, a ye sɛgɛn ni ɲɛni, tɔɔrɔ si tɛ n'a m'o ku diinɛ in laseli nɔfɛ, a n'a ka sahabaw minnu kɛra sen n'a bolo ye. Olu ka sɛgɛnbaw, tɔɔrɔbaw, o muɲunibaw, an b'o de sumana bi. Tiɲɛ don, farikolo la u ma se yan, nka maa minnu ye u ka kɛwalew n'u ka dakurunyaw ta ka se n'o ye an ka jamana ninnu kan yan, n'o ye an ka maakɔrɔba fɔlɔw ye, olu ye Ala kira sen n'a bolo ka baara de kɛ dɛ. O tuma olu jɔra sahabaw sen na nɔ na. O tuma ni sɔrɔtu kɛla akira ye, a bɛ fɔ a n'a ka sodenw, a n'a ka sahabaw, wa ala lezina tabahum bi ihsani, ani maa minnu tugura olu nɔfɛ. Ɔ, an ka maakɔrɔba minnu kɛra diinɛ birikidɔli fɔlɔ dabaw ye an ka jamana ninnu kan yan, salatu bi k'u ye, ka d'a kan u ye Ala kira sen n'a bolo ka baara de kɛ anw ka jamana ninnu kan. Foyi kun tɛ a joko kɔ, kɔmɔko kɔ, boliko kɔ, i komi Makan bɛɛ kun y'o ye cogo min. Ala kira n'a ka sahabaw ka sabali ni muɲu ni wulikajɔ, Makan a n'a boli caya ani a nɔgɔtɔya ko tɔw, o bɛɛ nana saniya mɔ ka boliko ban. An ka maakɔrɔba ninnu fana ye o jija an'o dɔrɔgɔtɔ de ta an ka jamana ninnu kan yan. O tuma kɔmɔtuw yɛlɛmana ka kɛ misiriw ye, kɔmɔ fɔlifɔ ka, kɔmɔ buru fiyɛ ka, kɔmɔ dɔnkili, nin bɛɛ tununa. Mankan min ni bɛɛ b'o dɔn bi, o kɛra seli welekan ye, o kɛra seli kɔtaga ye. Muhamadu ka dakurunya, la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, nin mankan in bɛɛ bɛ ne dɔn bi. Kɔmɔburu mankan tununa, kɔmɔ dɔnkili tununa, kɔmɔ dɔnkili tununa, mankan taara ni mankan ye. Ɔ, nka ne ni aw nɔ tɛ a taali ye dɛ. Minnu kɛra sababu ye ni kɔmɔtuw yɛlɛmana ka kɛ misiriw ye, o maakɔrɔba ninnu n'u kelen kelenw bɛ dugukolo kɔ kan hali bi, nka caman sumana sa. Ala kira n'a ka sahabaw kɔfɛ, olu ka sɔlatu de bɛ na. U ye wa bɔ an bɛ u ka foromugu de la, u jirijiri bɛ bɔ buguri sumanen min ne n'aw b'o la, o ye olu ka sɛgɛn an'u ka dafarako la, o tɔnɔ de don. O kɛko ye fɔko ye, o ye Ala ka taabolo de ye. Dɔw bɛ bɛn a gwannen ma, dɔw bɛna bɛn a sumanen ma. Ɔ, e bɛnna minnu ka ɲɛgwan ani tɔɔrɔ kɔfɛ, ne nana bɛn ɲɛsuma ma. Aa, n'i ma olu kosuma, Ala ko Muhamadu nɛnko ka man lam yashkuri nasa lam yashkuri laha. Mɔgɔ ti mɔgɔw barika da, wa e yɛrɛ tɛ se ka Ala barika da yɛrɛ, ka d'a kan Ala ma foyi kɛ fo sababu. O tuma ni maakɔrɔ ninnu, ni kɔlɔsitigi ninnu, ni nasitigi ninnu, muntakumi farantigi ninnu, salatu b'a ye, a ka foli bɛ yen. Ni an yɛrɛ ye dɔ kɛ an salen kɔfɛ, dɔ fana na fɔ an kɔfɛ ɲuman na. Ninnu ye nin de kɛ koyi, a bɛ kɛ tuma min ne ne kun tɛ yen, an balimakɛ, i ni ne karaw k'a ma diinɛ jɔ yan. Harifu kolontigi ninnu dɛ, walahi, olu de ye diinɛ in jɔ, kɛko ye fɔko ye. O tuma o dɔgɔyara in kɔfɛ, Allah subhanahu wa ta'ala ko faman afaman, yala maa min yattaqi biwajihi su al azabi, ɛ, maa min mi a fɔ a bɛ jahanamɛ tasumaba in a yɛrɛ tangatɔ ka b'o ɲɛ, ne b'a fɔ k'a b'a ɲɛda kɛ ka a yɛrɛ kisi ka bɔ tasuma ma, o ye kɔnɔgwan da ye. Yawmal kiyamati kiyama duto. Ɔ nin yɔrɔ la ɛ adamaden ni ko bɛ na n'a ni muru bɛ na i b'a k'i bolo k'a kunbɛn cogo tɛ o mɛ cogo tɛ min na i b'a k'i bɛ ɲɛda kɛ k'a kunbɛn o b'o kunbɛn cogo di e kɛlen k'i yɛrɛ di lajaba mɔ sa dɛ wa qila lizalimina a bɛ fɔ tɔɲɔjugu de sa zuqu a ye nɛnɛni kɛ ma kuntum fɛn na n'aw kun kɛra taksibuna a b'o kɛ dɛ o kɔrɔ ye baga ti kɛ maa si mɔ yan diɲɛ kɔnɔ i ka kɛwale walima i ye danni min kɛ diɲɛ kɔnɔ o de falila nin na dɛ i ma min da aa o tɛ falen i ka foro kɔnɔ dɛ ɔ aw ka walejuguw farala falenna tasuma in de la o tuma a y'a nɛnɛ lahara in bɛ ɲini yan de a ɲɛsuma bɛ ɲini yan a tɔɔrɔ min n'i bɛ taa bɛn n'o ye i y'o fana de ɲini yan kadaba lazina min qablihim ɛ maa minnu kɔnna olu ɲɛ olu fana ye nkalontigɛli de kɛ dɛ ciden si ma na f'a k'a sɔrɔ a nkalontigɛra adamadenw fɛ a yɛrɛ bɔra minnu na olu de b'a nkalontigiya o kɔni o ye adamaden taabolo ye fatahum al'adabu min haythu la yashuruna aw tora cidenw nkalontigɛli la aa ala k'o tuma na lajaba nan'u mɔ min haythu la yashuruna ka bɔ fanfɛ fan min n'o y'olu ta jate ko lajaba bɛ bɔ yen fa azaqahumullahu alkhizya o kuma lebu lajaba ala ye u lanɛnɛ o la dɛrɛ fil hayati dunya diɲɛ kɔnɔ yan nɔ o kama ala kota ala ka tinama namunu ɛ ni adamadenw y'a kɛ a ɲama a bɛ wuli u fɛ dɛ ɔ a ka ca la aw b'a fɔ k'a kan bɔ fan fɛ ala waati dɔw ee ala ko min haythu la yashuruna olu yɛrɛw ti sɔmi a kɔrɔ ye a t'u kɔnɔ fiyewu ko lajaba bɔ fan fɛ ɲɛgwan bɔ fan fɛ ɲangata bɔ fan fɛ wala lajaba bɔ fan fɛ ka na suuru kun o ye diɲɛ ta ye dɛ wala azabul akhirati kiyama don o lajaba akbaru o de ye belebeleba yabi ye sa law kanu ya'lamuna n'a y'a sɔrɔ u b'a dɔn tiɲɛ don tuma bɛɛ an bɛ segin dakuruya ninnu kan mali yɛrɛ ka lahalaya bɛ cogo min tɔɔrɔ ni ɲɛgwan ani n'a ka di bɛ malidenw kan bi n'i y'o lajɛ ka kɛwalew ni fɔtaw mali dugukolo kan i b'a dɔn k'a fɔ n kala ɲɛbɛrɛ maaw nɔ tɛ dɛ an yɛrɛ ka kɛwale jugumanw ala bɛ k'an sara n'o de ye ɲuman di fɔ ɲuman di kɛ ala yɛrɛ la kɔni kuranɛ na kɔni diinɛ lahɔrɔma fɛn bɛɛ fɛn si tɛ yen ni lagosi ma min se min ma mali kɔnɔ yan fiɲɛ aw minnu ko la ilaha illallah ko an bɛ muhamadu fɛ aw de ka ca o jamana kɔnɔ ɔ ni jamana wɛrɛ y'a kɛ muhamadulakaw ka dɔgɔ yɔrɔ min ala b'olu to yen nka madama anw la sɔ caman ye la ilaha illallah muhamadu rasulullah ye ka tila ka na o muhamadu ɲi karila diinɛ min nɔfɛ o gafe ka sen da o ka jamana na ka da i to kan o jɛni kumalangolo lagosi o tɛ yen n'o ma kɛ ka tila k'an sigi k'an ɲɛ suma o dugukolo kelen kan a kuma tigi tɛ dugukolo la an ka labɛn n'an ka kodɔn o tɛ se k'o bali fiyewu o kama tumana min ko a ko min haythu la yashuruna u t'a dɔn ko n bɔ fan min bɔra u ni yen cɛ piyan k'a suuru u kun maa si tɛ ka ala kɛɲɛ i ka keguya ayi n'ala ko a b'i poro ayi e yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ d'a ma de ɔ jamu min n'a y'o da yɛrɛ la sa n'o ye gafuriyatu ye yafa masa an bɛ segin o dɔwɛrɛ in kan nkaloba in na maliden kan ka yafa caya ala fɛ. Nka maliden y'a dɔn a ye min kɛ Ala la dɛ, maliden y'a dɔn a ye min fɔ Ala ma. Ɔ, n ye min fɔ n y'o dɔn, n ye min kɛ n y'o dɔn, a si tɛ ɲuman ye. Fɛn min y'o fura ye, o ye yafa ɲini de ye. An b'a ɲini Ala kelen fɛ a ka nɛnkun d'an ma, nɛnkun min n'o bɛ kɛ yafa ɲinibaa ye Ala fɛ. Ɔ, a ye jɔn min d'a yɛrɛ la, jɔn a baara tɛ ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma adamadenw fana kɔ. Nka an ye danfɛn min ye ni ɲuman ani juguman, mɛlɛkɛya ni mɛlɛk sɛtanaya, madama o banna kama, o tuma na a dɔ bɛɛ kɛli kɔni o b'an ka ɲɛnamaya kɔnɔ dɛ. Ɔ, n'an yɛrɛ y'a dɔn an ye dantɛmɛ, o tuma an b'a ka jamu in de wele a yɛrɛ la. Nka n'an y'o wele kun, a b'o ɲɛsin an ma. O tuma yarabi, Ala ka yafa Mali den bɛɛ lajɛlen ma, Mali dugukolo ma, Mali faamaw ma, Mali dɔnnibaaw ma, Mali kunfinw ma, Mali cɛw ma, Mali musow ma. O kɔni tɛ k'a fɔ an ka kɛta ni fɔta ye ɲuman ye, an nkalon don, tiɲɛ tɛ. Nka yafa kalo nana, hinɛ kalo nana, i ka nin kɛwale a y'i se jahanama don ma fiɲɛ, nka a bɛ yafa kalo in de la, a ye kanhɔrɔnya ka bɔ ma fiyewu. O tuma Ala o kalo in o barika kama, ani kuranɛ min bɛ ka kalan kalo in na, tafsiru kɛnɛ minnu bɛ sigi kalo in na, Ala ka kɛ o waleɲuman minnu n'i ye kalo in yɛrɛ dabɔ o de kama, i ka maliden kuma bɔ ka bɔ ɲanginiw ma, ɲangini min ni an ka kan n'a ye. Walakad darabna fi hadha alquran min kulli mathalin, Ala ko wa ne ye misaliya suguya caman di adamadenw ma nin kuranɛ kelen in kɔnɔ. Wala n'a a diko caman n'a ma faamu kuma dɔ cogo dɔ la, a ka faamu kuma dɔ fɔ cogo dɔ la, ko caman kɛra kuranɛ in kɔnɔ. La'allahum yatadhakkaruna, mun kosɔn u bɛ se ka kɛ taasibaw ye. Ɔ, nka ni kuranɛtigiw yɛrɛw y'u sen da kuranɛ kan, an ma diɲɛ su ka bila an yɛrɛ la. Ɔ, a ko a ye walawalali minnu di kuranɛ kɔnɔ, k'o dabɔra mun kosɔn? Ne ni aw ka kɛ taasibaw ye. Qur'anan arabiyan ghayra zi iwajin, kalan caman n'o ye kuranɛ arabiyan a walawalalen, ghayra zi iwajin, jɛngɛ yɔrɔ tɛ min na, la'allahum, mun kosɔn, yattakuna, u ka kɛ Ala ɲɛsiranɲɛbaw ye. Nin kalan in caman n'o ye kuranɛ ye arabiyan min walawalalen don, hali n'i y'a sɔrɔ dakurunya na a bi siya min n'a fɔ ma arabu ani kan min n'a fɔ ma arabukan, hali n'a b'o ta, nka siya si tɛ yen ko Ala m'i da, kan tɛ yen ko Ala tɛ min mɛn walima Ala m'a da. Nka kan min bɛ se ka a ka laɲini fɔ dakurunya damadɔ kɔnɔ i komi arabukan, o tɛ diɲɛ kɔnɔ. Ayi, k'i ka laɲini fɔ dakurunya damadɔ, a bɛɛ b'a kɔnɔ. Ni kan wɛrɛ taara ko k'o fɔ la, i bi dakurunya caman ye. N'i ka kɛ ko kuranɛ tafsiru minnu tɔ ye, kuranɛ arabukan min bɛ yen, kuranɛ kolo jɛ min bɛ yen, n'e b'o dɔn, ni kan wɛrɛ ko a b'o fɔ u ka kan la, o gafe minnu bɛ yen angilɛkan na, tubabukan na, e k'a ta k'a lajɛ bɛn, i b'a sɔrɔ k'a bɛ dakurunya fila saba ta. Nka n'i ko i b'o kɔrɔfɔ tubabukan la walima angilɛkan la, f'i ka na n'a caman ye. Kan si tɛ arabukan b'o la. O kama, ɔ, o tuma na adamaden bɛ se ka i dɔngɔ bɛɛ fɔ Ala tɔni do kɔfɛ kan min na k'a sɔrɔ ɲagaba ɲagaba caman ma kɛ, o ye arabukan de ye. O kɔni, o diyara maa ye o, Ala y'o kɛ arabukan ye. O ma diya maa ye o, Ala y'o kɛ arabukan ye. Kitabu Imam Mahdi y'o de fɔ, a ko o kɛlen kɔni Ala y'o di kan in mɔ dɛ. O kama Imam Mahdi a tɔgɔ Umul Alisina, k'a bɛɛ ba y'a ye. Imam Mahdi ye misaliya di kitabu o ye dakuruɲɛ kelen ye. Ɔ a taara o k'a la, a tɔgɔ di fɛnkɛ nin na, o k'a la livre, tiɲɛ don. U ka kitabu arabukan la a banna kitabu hum. Ɔ nin sɛbɛn dɔ n'i k'o bɔ tubabukan la leur livre, kabini ye dakurunya lajɛ Imam Malik ko kora n ka kitabu arabukan la a banna kitabi, kitabu kelen in dɛ, o fɔ i ka yaw tukala a banna kitabi. Nka tubabukan n'i k'i b'a fɔ cogo di? Mot joli kan ka na fo M ka na ka O na ka tila ka fɛn wɛrɛ tugu o la ka sɔrɔ k'a fɔ livre, kuma livre. Ɔ ka sɔrɔ arabukan la kitabi a banna, dakurunya kitabu in dɛ, y'aw bila la a banna. Ɔ e aw na tila kan a tɔgɔ ye di, aw bɛ taa fɛn caman caman sɛbɛn, o y'a sɔrɔ arabukan y'a dakurunya daminɛ a banna, bɛɛ b'a kɔnɔ. Nka i komi diɲɛ se mɛ fɔ anw de ka anw fana ka fɔ walama fɔ an fana ka ka fɔ. Donc dakurunya arabiya nin yɛrɛ mɔgɔw bɛ dimi ten. E bɛ ne siya min ye, ayi, hali ni a bɛ taa bɛn n'o ye, nka o ko tɛ. Nin kan in yɛrɛ de wɔlɔla Ala fɛ ka tɛmɛ k'a tɔw kan. I kɛ cogo cogo i tɛ se ka taa, i kɛ cogo cogo a b'i ɲɛ. ضرب الله مثلا a ko Ala tana ye misaliya di k'an ma kokura rajulan cɛla fihi shuraka jɛɲɔgɔnw caman b'a fɛ mutashakisuna minnu fɔ fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ wa rajulan ni cɛ salaman o kɔrɔ a kisilen don lirajulin ale fana bɛ cɛ kelen de bolo. Ɔ sisan min n'a jɛɲɔgɔnw ka ca hakilila kelen t'u la, o cɛ in o ni maa bɛ se ka kɛ cogo di? Hali yastawiyani masalan maa min bɛ yen ni a kelen don wa maa kelen ka mara b'a kan, o ni mara caman tigi in o bɛ se ka kɛɲɛ cogo di? Dɔ b'a wele a fɛ, dɔ b'a ye, dɔ bɛ nin hakilila in fɔ, dɔ dɔ wɛrɛ bɛ hakilila, ale yɛrɛ ɲaaminen bɛ to, a bɛ kɛ taa yɔrɔ da ye. Nka cɛ filanan ko fɔra Ala fɛ, i b'a ye k'a fɔ la ale ka ko bɛɛ bɛ sigi sen kan. Alhamdulillah, kuma a fɔ tanu bɛɛ ye Ala de ta ye. Fɛn wɛrɛ minnu t'a mɛn u fɛ, u ta tɛ ko ye dɛ. N'i y'o o hakilila ɲuman sɔrɔ, i lafiyara. Kana t'i kunkolo di fɛn caman ma. Kotigi ye fɛn kelen bɛw de ye, a tɔ bɛ yɔ ka danfɛnw ye. Bal aktharuhum la ya'lamuna, ko nka mɔgɔ lɔsɔ caman bɛ yen u tɛ nin dɔn dɛ. Ɔ kirama minnu bɛ na, olu bɛ na ni nin de ye k'u sɛmɛ Ala la, a banna. O tuma u ka kelenya ni setu ye adamadenw b'o de ye, ko si tɛ yen n'u t'o ɲɛsin u ma. O n'a ta bɛɛ, u bɛ taa dɛsɛ kolokoto. Ala ka olu ta u baro baro mɛn ɲɔgɔn na k'a hakili nin sinsinbere ye Ala kelen pewu ye, ko Ala ta ye fɛn bɛɛ ye. Tiɲɛ don, i bɛna mankutu ye dɔ la, a tɔgɔ ye di? Nin ka bonya n'a ka jɛya ani nin ka jɛya ani nin ka finya walama nin ka timiya nin ka kunaya nin ka E bɛn'o ye kɔ a tɔgɔ ye di, o fɛnw ta ta kelen kelen ka bɔn. Ala ko la, nin bɛɛ de ye ne ta, alhamdulilayi, nin bɛɛ de ye ne ta ye. I bɛ mankutu la danfɛn fɛn fɛn na, a bɛɛ ye ne Ala ka mankutu delen y'a ma, a bɛɛ kalifalen don wulila, nka lasulu de ye ne ye. Innaka mayyitun, diɲɛ sosigi tɛ wa? Muhamadu a f'u ye ko e Muhamadu, e yɛrɛ ye safɛn ye dɛ. Wa innahum, olu minnu fana n'u ko abada i ka ɲɛnamaya t'i kɛ dugukolo kan, n'u bɛ ko bɛɛ la, a fɔ u ye fana ko ko wa aw fana ye safɛnw ye, an bɛ safɛ. Thumma innakum, o kɔfɛ, saya kɔfɛ, yawmal qiyamati, kiyama don, inda rabbikum, adama yɔrɔ la, takhtasimuna, a bɛna ɲɔgɔn sɔsɔ daminɛ dɛrɛ. Faman azlam mimman, maa jumɛn ka tɔɲɔni ka bon ka tɛmɛ maa kan, kazaba ala llahi, min ye nkalon da Ala la, wa kazaba bisidiki iz jaahu, wa a ye tiɲɛ fana nkalontigiya tiɲɛ nani kɔrɔ ko a ma. Ka nkalon da Ala la kelen, tiɲɛ fana nana i ma ka o nkalon k'o tiɲɛ nkalontigiya, jɛnni ka tɔɲɔni ka jugu ka tɛmɛ o tigilama ta kan? A kɛ sa, i ma nkalon da Ala la, nka tiɲɛ min nana i ma, i y'o nkalontigiya fo k'a kɛlɛ, i ka tɔɲɔni ka bon dɛ. Nin si tɛ kɛta ye. Kana nkalon da Ala la k'a fɔ Ala kumana fɛ k'a sɔrɔ Ala ma kuma i fɛ, walima hali nin kɛta k'a sɔrɔ a ma kɛ, kana kɛ. Ala tulo b'i la, a ɲɛ b'i la, n'a ko a b'i poro, a ka jugu. Ɔ ni tiɲɛ fana nana i mɔ, kana tiɲɛ nkalontigiya k'i b'i kɔ don dɛ, ko n tɛ y'o k'i yɛrɛ la. Alaysa fi jahannama maswan lil kafirin, yala sabati yɔrɔ tɛ kafiriw ye jahanamɛ kɔnɔ wa? Ɔ u ka kɛwale minnu ni u y'o kɛ diɲɛ kɔnɔ, kira nkalontigiya la, nkalontigiya, n'i y'o nkalontigiya, o tuma a ka ko bɛɛ ka tiɲɛtigiya taamasiyɛn minnu b'a jira n'a ka ko bɛɛ ka taa ɲɛfɛ, o bi e dusu bɔ. O kuma i t'i da nkalontigiya dama dɛ, i b'i labɛn ni baaraw ni dabaliw de ka sa mugu sɔrɔ ka kirama in kɛlɛ. Ɔ i ka jahanamɛ so, i yɛrɛ b'a kɔnɔ fɛrɛ ka taa. Hadamaden kɔni tɛ se ka t'o kɛbali ye o. A ma in ka ɲɛfɛ ta ka d'a kan aw tigɛra la, a y'a kɛ fatɔ ye, a y'a kɛ malangolo ye. Ee, a b'an kunna, nin ye ko ye wa? Nka aw ɲɛ b'a la, nin aw ko min tɛ ko ye wa, nin ye ko ye. O taamasiyɛnw bɛɛ ka na, o tuma na a tɛ da kuma ma bilen, u b'a lajɛ sa de fo k'a fa. Aa, o bɛ taa laban i ka jahanamɛ so fɛrɛli de la dɛ. Walazi jaa bisidiki, maa min n'o nana ni tiɲɛ ye, wa sadaka bi, ɔ min fana ye tiɲɛ tiɲɛtigiya, ulaika humul muttaquna, olu de ye ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ye. E ma na ni tiɲɛ ye, nka tiɲɛtigi nana ni tiɲɛ ye, i ye tiɲɛtigi de ka baara la. Ala ko a fila bɛɛ o ma, kiraw dɛmɛbaw, liminɛbaw kiraw la su tile. Ɔ a tɛ se ka taa taaba taaba kɔnɔ ani lajarabiliw kɔ, ka d'a kan Ala ye min ci, o ci in tɛ taa fiyewu ni lajarabili caman tɛ. N'o fana ma kɛ yɛrɛ, a ti dɔn k'i bɔra Ala fan fɛ. Maa k'a fɔ n bɔra Ala yɔrɔ la, diɲɛmɔgɔw ka e sumanen to, ɛɛ nkalon b'i da kɔnɔ, ma bɔ Ala yɔrɔ la, o tɛ se ka kɛ yɛrɛ. A dɔn k'a fɔ ɛ ni sitana don, i ni Ala tɛ kɔntɛ. Ala ma tɛ se ka ye ka to yen yɛrɛ, diɲɛmaa tɛ se fiyewu. Lahum ma yashauna inda rabbihim, a ko o tigilama, o tuma na fɛn min ka di u ye, o b'o u niw ye, o ka di tɔgɔ ye di, o bɛ u ye u dabama yɔrɔ la. Zalika, o min ye jazau almuhsinina, ɔ a ko ɲumankɛlaw olu sara bɛ nin cogo in de la dɛ. Ɔ ɲuman, n'i k'i bɛ ɲuman kɛ, kana maa lajɛ. Ala min ye ɲuman da k'a fɔ i k'a kɛ, i b'o Ala ɲini ta a kɛ ka d'a kan Ala ko k'a kɛ, a kɛ ka d'a kan a ka ɲi. Kɔfilɛ ɲɛfilɛ dabila, e k'a kɛ bɛ nin. O kɔni tɛ, n'i kɔni ko i b'i kɔfilɛ k'i ɲɛfilɛ, a na f'i ma, a na k'i la maaw fɛ k'a sɔrɔ i tɛ foyi k'a ka ɲuman kɛ koyi. Yukaffir Allahu anhum aswa allazi amilu. Ɔ, a ko sara ɲuman min ni o fɔra ko bɛ minnu tugura kira nɔfɛ, n'o ye ala siran jɔn ninnu ye, k'a dabɔra mun sɔn lajarabi minnu b'u sɔrɔ mun sɔn Ala subhanahu wa taala ka u ka adamaden tɛ taa ni juguman dɛ kɔwalew la, juguman minnu bɛ yen mun sɔn Ala subhanahu wa taala k'o kafari u ye. O yajziyahum, k'u sara, ajrahum, u sara la, bi ahsani lazi kanu yamaluna, ni fɛn ye, fɛn min yɛrɛ n'o ka ɲi ka tɛmɛ u ka kɛtaw yɛrɛ kan. Ka d'a kan adamaden ka wale ɲuman kelen, Ala bɛ baraji 10 d'i ma kabini e y'a dɔn k'a fɔ a dabɔra e de kama, kɔn tɛ Ala tɛ. I ma min kɛ dɛ, Ala b'o de turu i kɔrɔ kabini i ma don alamaya yɛrɛ kɔnɔ. O walanda bɛ kɛnɛ kan an ka diɲɛ yɛrɛ taabolow la. N'an y'an ka forow lajɛ, ɲɔkisɛ den kelen bɛ don dugu la an fɛ, tigakisɛ den kelen bɛ don, Ala b'a falen k'a nalen to sunɔgɔ la k'a jɛnya. An t'a jɛnyatɔ ye, an kɔni b'a ye a jɛnyana koyi. A bɛna den k'a la. Ɔ, ɲɔ tinsan kelen, tigaju kelen, i bɛna kisɛ caman y'a la. Ne ni e de ye kelen bila dugukolo jukɔrɔ. Ɔ, masa ka fana sira filɛ k'a turu an kɔrɔ, an ɲɛ bɛ o min na kɛnɛ kan, n'o ye zahiru ye an yɛrɛ ka diɲɛ taabolo la. Ɔ, Ala ko kɔnɔna na, a bɛ k'o dɔ fɔ, o fana bɛ yen dɛ. Nka i komi o ti ye ɲɛ na, o tuma sen tɛ ka na Ala fa fɛ dɛ. Ɛ, o kɔni tɛ farikolo lamana, farikolo a b'a fɛ an yɛrɛw bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ jɔn ko Ala bɛ ten. Nka nin bɛ ka fɔ an ɲɛna Ala fɛ, Ala maaw fɛ, baara kelen baraji 10 ye. Sibiriya ka taa, sibiriya kelen ka taa Ala yɔrɔ la, Ala bɛ nɔgɔya kelen, ɲɔgɔnya kelen kɛ. Nin bɛɛ ye dakuruɲɛw ye, Ala maaw ka dɔ kɛ ɲɛ musa an ka fari fana la kɔfɛ. Ɛ, komi an ɲɛ t'ale la, an tulo t'a la, an tɛ se ka maga a la. Aa, an ɲɛ bɛ min na n'o ye diɲɛ ye, o sɔn tɛ an ka na dɛ. O kɔni tɛ minnu bɛ ka fɔ an ɲɛna Ala ko la, a tiɲɛtigiya b'an bolo diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan. Ɲɔkisɛ den kelen, ɲɔ tinsan lajɛ, joli b'a la. Ɔ, ko n'o ye i ka diɲɛ kurukaseri ni ye min bɛna ban. Ɔ, wala ko la dɔn k'a fɔ fɛn bɛ o la hali min tɛ diɲɛ ta in na. O n'a ta bɛɛ, an dɛsɛlen don ka taa Ala fan fɛ. Alaysa Allahu bikafin abdahu. Yala Ala tɛ a ka jɔn wasaba ye wa? Ɔ, Ala de ye jɔn bɛɛ wasaba ye, maa si tɛ ka maa si wasa ni Ala yɛrɛ tɛ. Ala kelen pewu, o de ye ne ni aw wasaba ye. Nin ye Imam Mahdi alayhi salam a ka bololanɛgɛ min ni a bɛ khalifaw bolo la fɔ bi, ni min sira khalifaya la, i bɛ don o bolo la. O bololanɛgɛ in aya min b'a la, o de ye nin ye: alaysa Allahu bikafin abdahu. Yala Ala tɛ a ka jɔn wasaba ye wa? A banna. O tuma, Gulam Ahmad, aa, i hakili latigɛ wala ni Ala de y'i wasaba ye, tɛmɛ n'a ye. Ɔ, nka ni n y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba banna, a fa banna, jigi wɛrɛ t'ale la, kɔkɔrɔdonbaa t'a la. Ɔ, fa min kan ka i kɔkɔrɔ don n'a ganna, kun bɛna fɔ ye. Ɔ, Ala min y'o wele. Miiriyaw, hamiw. Ala ko alaysa Allahu bikafin abdahu. O wayu de kɛra ka alaysa Allahu bikafin abdahu. Wala Mamad, mun kɛra? Foyi ma kɛ. Wala Mamadi ye warijɛ di ka gosi ka nin sɛbɛn a kan. N bɛ segin a kan, o de kun y'a ka bolola nɛgɛ k'a yɛrɛ to ɲɛnamaya la. Ala kira ta sallallahu alaihi wasallam, o ye la ilaha illa muhammadu rasulullah. Ala kira, o tun bɛ ala kira bolo la ni a ka lɛtiri kun sɛbɛnna min kan ka taa fan fɛ, a bɛ lɛtiri in tiɲɛ tigɛ n'a ye. O kun y'a ka tanbɔn ye. Ɔ, nin ye Imam Mahdi a yɛrɛ b'a lakale, a ko nin wayu bɛ kɛ ale ka don min, a kɛra i n'a fɔ ye a b'a fɔ min ma ko pont d'acier wa. A donna ale la ka se k'i b'a fɔ k'i ye pont d'acier gosi a dusukun na ka taa. Hakililatigɛ nana pewu. Ala tɛ sa e jigi ka ala ye. Alaysa Allahu bikafin abdahu. Yala ala t'a ka jɔn wasaba ye wa? Ala ye wasaba ye dɛ. O kɔ tɛ a Gulam Ahmad tɔgɔ, a ka kuma kun tɛ se ya dɛ. Ayi, o cɛ o cɛ y'a nɔ ta ni sɛbɛ ye ko namara t'a kɔrɔ, alaysa Allahu bikafin abdahu, i b'a ye dɛ. Anw saba ka taama ye ka taa yen fɛ, alaysa Allahu bikafin abdahu don dɛ. O d'an kun tɛ taa fiyewu, ala ni gɛlɛya ni lahala minnu kun bɛ yen. Nka alaysa Allahu bikafin abdahu, ala t'a ka jɔn wasaba de ye. A ye taa ɔ wajuka kelen kelen bɛɛ kɔrɔ, cɛ o cɛ ye Imam Mahdi ka sɔrɔsiya banfula don, ka sabara don, ka dulɔki don, ni namara t'a kɔrɔ, i bɛ alaysa Allahu bikafin abdahu ye ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ko bɛ kɛ e yɛrɛ b'a a ɲɛ masankala nɔ ye. O kɛ n ka dɔnni nɔtɔ nin, n ka jiya nɔtɔ nin, n ye masa in ye. Wa gɛlɛyaw ni kɔnɔgwanw nana cogo o cogo, ala b'i bɔ ka d'a kan e ala kɛra ko i ka taa fɛn min kɛ Mahdi bolo, ka t'i tɛgɛ don a bolo, o tuma e ka tɛgɛ don bolo in y'i kɛ a farikolo dɔ de ye, i gerefera ale de la. O tuma i gansanlama tɛ bilen. Ale ka nin lahala ninnu bɛ yɛlɛ ruhaniya ta na tuguni n'i b'a fɛ ka taa. Ɔ, i ka sɛbɛya ani ka dugu saniya ka na ale fa fɛ, o bɛ yakuya cogo o tuma na ale ka lahalaw fana bɛ wuli i nɔfɛ o cogo kelen la. Ɔ, ala de tɛ janfa kɛ. Wa yukhawifunaka billazina min dunihi. Ayi, u b'a fɔ k'u bɛ e siran fɛn kun ka fɛn minnu min na ala tɛ kelen ye, k'e lasiran olu ɲɛ. Ayi, ka ne to n ka ala n'a kɔrɔ, an bɛ ne lasiran ni fɛn jumɛn ye? A jigi dan fɛn wɛrɛ minnu ka min ala tɛ kelen ye wa? Aa, o ye tulonkɛ ye sa dɛ. Wa man yudlillahu, ni ala ye maa min fili, fama lahu min hadin, o tuma kana maa t'o tigi la dɛ. Wa man yahdillahu, ni ala yɛrɛ maa min kana, fama lahu min mudillin, filiba wɛrɛ tɛ o tigi la. Alaysa Allahu bi azizin, yala tɛ, yala Ala subhanahu wa ta'ala tɛ fanga tigi walima setigi ye wa? Zintiqamin, hɛn, nka a fana bɛ tajuru sara kɛ. Han, n'a fɔra k'i k'a to k'a to n'i tɛmɛn'i kan, hɛn, ala b'a jira jira i la dɛ. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. A ko u bɛ muruti la kiraw mɔ ka kuma kuntanw fɔ alamaw mɔ, nka o n'a ta bɛɛ, n'i y'u ɲininka ko ne ko sankolo, jɔni ye sankolo da dɛ, wal arda, ani dugukolo, la yaquluna Allah, ko i b'a ye u b'a fɔ ala kɛ. Ɔ, kuma caman, kuma bɛ se yɔrɔ dɔ ma ka d'a kan kuma nin kan ka walawala mɔgɔ ye. A bɛ maa min kɔnɔ k'a fɔ Ala ka ciden ninnu nana k'a fɔ adamadenw ye de ko Ala bɛ yen, kuma ayi dɛ. Kabini cidenko ma daminɛ, adamadennin y'a dɔn Ala bɛ yen. Cidenw bɛ na, an min ɲɛ jira an na, o ye sira jumɛn bɛ ta ka taa Ala in yɔrɔ la, mun ni mun kan ka kɛ, mun ni mun kan ka fɔ n'i b'i ka Ala in teri ye, i b'i ka Ala in kɛ maa sugandilen ye. O doni de bɛ da cidenw kun ka n'o ɲɛfɔ. Nka Ala bɛ yen, Ala de ye kotigi ye, Ala ye adamadennin dan n'o ye, o b'an joli la, o b'an mɔgɔ la. Ɔ ni ɲininkali min kɛra nin ye, ɛ ni Ala sɔnna taala wala n'i y'u ɲininka dɛ k'a fɔ o tuma jɛni de ye sankolo dugukolo da, k'u yɛrɛ b'a fɔ layaqulunna Allah. Ala kafiri kelen ninnu b'o fɔ, musiriku kelen ninnu b'o fɔ, jobatɔla kelen ninnu b'o fɔ. O kama jobatɔla a y'a dɔn jo m'ale da, a y'a dɔn e masangala n'o ye kilisiba min b'a dɔn ne bɛ jiri minnu ma, a y'a dɔn jo ma jiri da ko n'a tɛ b'a filɛ dɛ. Alakira an bɛ se a ka a mɔkɛ Abdulmutalib, ale ka dakura in fana y'o jira kabini Alakira ma bange, inna lil beyti rabban yahmihi. Ee aw kɛlɛ cɛ ninnu, a ye n ka sagaw di yan, ne ka baganmisɛnw, o ni e ta ye. Ee Makan dugutigi, i ta ɲɛ kabako da ye. Anw n'a mɛn a ka alikaba in ne ci ka bɔ yen, min kɛ bɛ ka daraja d'an ma diɲɛ kɔnɔ, min kɛ bɛ ka lakodɔn d'an ma diɲɛ kɔnɔ, a ka dawula an na kun y'o cili ye. E min ye dugutigi ye, e tɛna n ko o kuma fɔ dɛ, fɔ i ka baganw. Makan dugutigi ko o don Abdulmutalib, a ko baganw ye ne taw de ye, an n'a mɛn so min jili kama, tigi b'o la, o b'o ta kan, o n'o tanga dɛ, a ye ne ka baganw di yan. Inna lil beyti rabban yahmi. A filɛ, n y'a sɔrɔ Alakira ma wolo fɔlɔ, alikaba yɛrɛ lamini bɛ jow de la, 360. Nka Alakira yɛrɛ wolowolo mɔkɛ, o de mankan ye nin ye. O tuma na k'a fɔ Ala bɛ yen, n ala ye se ko la, ko ye Ala ta ye sankolo la, dugukolo la, kiraw man'o fɔ mɔgɔw ye dɛ, adamadennin bɛ nɔ tigitigi. Nka nin n'a ta bɛ dɛ, ka se ka taa Ala yɛrɛ fa fɛ dɛ, adamaden ma se ka min sɔrɔ a yɛrɛ ye, o ye nin de ye. Ayi, cogo si la. O kama bɛɛ taara kɛ jobatola ye, farafin bɛɛ jobatola, farajɛ b'a la. Ɔ Ala ko ɔ lasulu ye min ye, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ko ŋaniya min b'u kɔrɔ jobato na, mɔgɔ ne ɲinitɔ de don, i m'a ye. O tuma kana nɛni, ŋaniya ka ɲi, nka sira tunu bɛ dɛ. Ayi, adamaden bɛ Ala fɛ, adamaden b'a dɔn Ala bɛ yen. Ɔ nka masa min ta ye fɛn yɛrɛ bɛɛ teriya tacogo n'o ye, deli tacogo n'o ye, wale jumɛn kan ka masa in yɛrɛ nisɔndiya ne kɔrɔ? Aa, adamaden ma se ka nin sɔrɔ a yɛrɛ ye. Kira bɛɛ de nana o sira jirali kama, o siraw la tilennen jɛlen, o de dira Muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam. Ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim. Fiya o mɔgɔ nana n'a ye ka na se bi ma, farajɛma farafinma, maa caman ye sira in ta ka teriya sɔrɔ ni Ala ye, nkalon t'a la fiyewu. Wa hali bi e komi sira in ta ma ka ko f'i ka sabali baba ye, ka muɲu a ka k'i la, a ka fɔ i ma. Ɔ caman ma sira ta, n'a fɔra o ma ka kɛ la, o bɛ sin ka sira bila ten. Nka Ala ye sabali fɛn fɛn ma, ayi, o ye ŋala sɔrɔ a sababu la. Wa an seli o seli, suratul fatiha bɛ an hakili jigin o de la. Kana kɛ diɲɛ kɔnɔ ye komi bagan, ka dumuni ka ji min, ka bɔ ka ɲɛnɛ, ka cɛnimuso ka baganw, miiriya foyi tɛ la o kɔ. I ye ayi dɛ, masa min ye nin bɛɛ turu i kɔrɔ, yala o yeli tɛ dusu la wa? O ka teriɲɔgɔnya, o ka kumaɲɔgɔnya, o kumana i bɛ kɛ bagan ye wa? Kana sɔn o ma sa. Sirata lazina anamta alayhim, farisɛwaya dabila. Muhamadu nana nin de jira. Siya siya a tɔgɔ de siya kelen ma ko bɛɛ o Ala t'an bila baara fu la fiyewu. Nka aa a ka kunna de, a laban ye timiya ye, caman tɛ se ka laban de kɔnɔ, an b'a bila gwangala. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi, a fɔ yala yala aw bɛ ka fɛn minnu wele o min ni Ala tɛ kelen ye, o fɛn ninnu dɛ. In aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durrihi, yala ni Ala ko a bɛ tɔɔrɔ se ne ma o, a taama ɲufɔ wɛrɛ minnu kɔ min na Ala ta kelen ye, o bɛ se ka Ala ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ ne kan wa? Aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, n'Ala ko a bɛ hinɛ min ɲɛsin ne ma, aw ka jo ninnu olu bɛ se ka Ala ka hinɛ kumaniya ka bɔ ne Muhamadu kan wa? Walima ka bɔ ne Ala ɲinina in kan wa? Ka bɔ ne kuranɛ dungɛ in kan wa? Ayi. Qul hasbi Allah, a fɔ tiɲɛ yɛrɛ min ye ne jigi ye Ala ye, a banna. Alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Jigidalaw olu jigida yɔrɔ o ye Ala de ye dɛ. I wali kɛ Ala ye, a banna. Qul ya qawma, fɔ ne ka mɔgɔw, imalu, a ye baara kɛ ala makanatikum, a ka koli kɔnɔ, inni amilu, wa ne fana min ye, ne fana bɛ n ka baara la o, n ka koli kɔnɔ. Fasawfa ta'lamuna, aw bɛna dɔn. Man yati azabun yukhzi, lajaba bɛna min ma n'a b'a lebu, a bɛn'o dɔn. Wa yahillu alayhi, lajaba fana bɛna ma, wa yahillu alayhi azabun, lajaba bɛna a kan mukimun, min n'o tɛ wuli, a bɛn'o tigilama dɔn. An bɛ ka taa an ka baara la. Ko laban jeni dala Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ani a dɛmɛbaaw o don. Inna anzalna alayka alkitaba, k'a dɔn an ye jiginni kɛ e Muhammadu ka kitabu la, linnasi, mɔgɔw ka mɔgɔ ni walima mɔgɔw ye, bil haqqi, ni tiɲɛ ye. Faman ihtada, maa min n'o kanana sa, falinafsi, a ka kana o tɔnɔ o b'a yɛrɛ kun de ye dɛ. Wa man dalla, ni maa min yɛrɛ filila, fa innama yadullu alayha, i ka fili tiɲɛ mɔ in o tɔɔrɔ o masiba, alayha, o bɛ yɛrɛ de ni ka ye. Wa ma anta alayhim bi wakil, Muhammad, ne m'i bila ka na i kana maa diyagoya dɛ. Ayi, i tɛ diyagoya ba ye maa si da la. Nka diɲɛ o mɔ, diɲɛ tɛ so ye, waati kɛ yɔrɔ don. Allahu yatawaffal anfusa, a m'a ye Ala bi niw a b'o bɔ dɛ, hina mawtiha, ni ka saya waati, wallati lam tamut fi manamiha, ɔ ni yɛrɛ min fana ni o ta tɛ saya ye, ko a sunɔgɔbaatɔ, a b'o cogo kelen la, Ala b'a bɔ. Wa yursilu ukhra, ɔ tiɲɛ don, ila ajalin musamman fa yumsiku allati qada alayha almautu, ni min minɛna n'o ta ye saya minɛni ye, Ala ko a wa turon kelen bi to o ka ye dɛ, o tɛna bilen dɛ. Wa yumsiku allati qada alayha almautu, ɔ min ta ni o ye minɛni kunkurun ye ka waati kɛ sanga, o ye sunɔgɔbaatɔ ye, o kama ko wa yursilu ukhra, a bɛ tila ka o ni bila, o ni farikolo bɛna a ka baara kɛ kokura, ila ajali musamman, fo ka taa se waati ma, waati min ni o kofɔlen don. Dakurunya tawafi, ale bi ni farikolo ka fara ɲɔgɔn ɲa. Dakurunya in yɛrɛ de kɔrɔ ye ten, ka ni farikolo k'a fara ɲɔgɔn na. Ɔ fara ɲɔgɔn na kunkuru bɛ yen, fara ɲɔgɔn na kudayi. Ɔ kudayi, Ala ko o de ye saya ye, nka ale Ala de b'a bɛɛ kɛ. Yatawaffal anfusa hina mawtiha, a bɛ ni minɛ ka bɔ farikolo la saya waati, a banna, o ye kudayi ye. Wallati lam tamut fi manamiha, min ta tɛ saya, ko sunɔgɔ waati min ni fana bɔ, nka o ye sanga ye, o fana bɔlen o b'a sɔrɔ tuguɲɔgɔnya o bɛ ani farikolo cɛ. O kama e yɛrɛ min ni e tulo bɛ na, ne tulo bɛ na, sunɔgɔ min ni ne b'a kɛ, an y'a kɛ wa an bɛna kɛ, o waatiw tɛmɛna, an dan bɛ sunɔgɔ la, nka an taara fɔ yɔrɔ dɔ la kungo kɔnɔ. Ee. Suruku b'i gɛn, wala i ni maa jugu dɔw bɛ kɛ ɲɔgɔn na, i bɛ boli. Ɔ faraw, i bɛ girin ka wuli fo farikolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Farikolo in ma bɔ a nɔ na o, ale dan bɛ dilan in kan, a ma taa, nka ni de tun taara yaala la. Ni de tun taara yaala la, a ye fa bɛɛ don ɲɔgɔn na. Ala ko min y'o ye, n ye ni ni farikolo de ye, n ye labilali kɛ ni ye a ka farikolo lafiya dɔɔni, nka sɔmi b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔ in de la sɔmi ban pewu. Ɔ ni ko ye ko a bɛ ni sɔrɔ kun, ɛ aw boli ka na paraw farikolo la. Ɔ girinbatɔ bɛ yɛrɛ yɛrɛ sa. A ye komi sɔmi b'u ni ɲɔgɔn cɛ, waati dɔw la i bɛ jɔngi suko la yen, kungo kɔnɔna in na yen, nka i bɛ wuli i b'a sɔrɔ i sen jɔngina tiɲɛ na tiɲɛ. O min bɛ ka k'i la, o ye i yɛrɛ ka ban Ala ko mɔ. E yɛrɛ bɛ minɛ Ala yɛrɛ ye dɔnni min di e yɛrɛ ma, e yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ, Ala b'i minɛ n'o kiyama don fiɲɛ. Ka d'a kan n bɛ ka min fɔ nin, n ye silamɛ, n tɛ silamɛ ye o, n da bɛ saya, n ma da saya la o, n ma da n ko la, n da bɛ n la, nin bɛ kɛ bɛɛ la. Ɔ nin na i tɛ taa minɛ maa wɛrɛ ka dalilu kan, e yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ lahala min n'o tɛmɛna i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, Ala bɛ t'i minɛ n'o ye. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. A ko ni maa min ye nin yɔrɔ min fɔra sisan, a ko i k'a dɔn walandaw bɛ na maaw ye, maa minnu n'u bɛ taasi, nka n'i ma taasi i bɛ to n'i yɛrɛ fara. Ɔ dakurunya sugo ni farikolo o bɛ n dato, ale ka fanga ka bon ni kan, ni ni b'a la. Ɔ maa min ni a ni kɛn tɛ ka fangaba sɔrɔ Ala ko la fo ka taa saniya ka se hakɛ ma, farikolo fana fanga dɔgɔyara ni kan. Ɔ Ala ka kuma ɲɔgɔnyaw y'a ye bɛɛ b'a sɔrɔ sugo la. O tɛ maa si ni Ala cɛ, ba tɛ maa si ni Ala cɛ. Mɛlɛkɛw ka deli an bɛ Ala ka danfɛnw de ye, nka farikolo min ni ale de ye ni bisimilaba ye diɲɛ kɔnɔ yan, diɲɛ nɔgɔ ninnu kama ale ka guri tato, nka ni min b'ale kɔnɔ a t'a yɛrɛ sɔrɔ fo n'a ni farikolo bɔra ɲɔgɔn na dɔɔnin. Nka ne minnu kɛ bɛ ka Ala ɲini kɛ ka jijaw kɛ, olu farikolo o kɛ tɛ ka foyi tiɲɛ ni ye, o ni yɛrɛ bɛ ne kɔ ka farikolo ko de mako sa. Ɔ olu bɛ Ala kuma ɲɔgɔn sɔrɔ, u bɛ sunɔgɔ la, u tɛ sunɔgɔ la o, ka d'a kan fangaba b'olu ni na. Nka ne ni aw, anw jamana in n'an sunɔgɔra tuma min, n'i bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ, o tuma an ka sugo, n'a fɔra sugo ɲuman, o ye o waati o ye. Ka d'a kan doniba tɛ ni ka fangaba tɛ ni ka farikolo ka fangaba tɛ ni ka waati. O ko de a kama ko inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Saya n'o ye ka farikolo bɔ ni na, ani sunɔgɔ n'o fana ye ka farikolo ka ni ni yɔrɔ janya ɲɔgɔn na, walama ka u bɔ ɲɔgɔn na, ka delina a tɔgɔ ye di, sɔmi bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. O lahala min fɔra nin ye, ni saya ta o tɛna bilen fiyewu, ni tɛ segin. Nka a ko a bɛ dɔ in bila ka na k'a ka waati fɔlen kɔnɔ, n'o ye a ka saya don ye. Ani lahala min fɔra nin ye, inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, taasibaw ka walanda b'a la. E ka fɛn min ɲɔgɔnna ye i sunɔgɔbaatɔ, ni nin ko a y'o ye a tɛ sunɔgɔ la, i kan ka da ko la koyi. Ɔnkɛ e ma e yɛrɛ sunɔgɔlen, i ma ɲɔgɔnna ye wa? Ɔ, e ni tuma min na ani farikolo ye ɲɔgɔn bila, farikolo nɔgɔlen in, ka d'a kan o ka fɛn bɛɛ ye diɲɛ ye, o ale bɔra diɲɛ kɔnɔ, a bɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ to yen. O tuma na ni min n'o ye Ala sɔnna ka fɛn fiyɛlen farikolo la, o tuma na maa dɔ bɛ farikolo kɔnɔ, yɛrɛ sɔrɔ dɔ bɛ yen, a t'o sɔrɔ fo a k'a sɔrɔ a tigilama ye a ni sɛbɛkɔrɔ baara Ala ko la, fo ka taa kɛ farikolo tɛ foyi tiɲɛ ye bilen. O tuma i fana bɛ se ka mɛntaw mɛn, ka yetaw ye, k'a sɔrɔ i tɛ sunɔgɔ la. Nka minnu ka daraja ma se, an ta yetaw ni mɛntaw caman ye, ni farikolo fanga dɔgɔyara, kɔrɔ ni sunɔgɔ nana ni k'a yɛrɛ sɔrɔ, ɔ a bɛ Ala nɔɔrɔw ka lahala caman ye o waati. Am ittakhadhu min dunillahi shufa'a, ɛ yala u kɛn bɛ ka tali kɛ soladonbaa wɛrɛw la min ni Ala tɛ kelen ye wa? Qul awalaw kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun, ɛ a fɔ a taama turu fɛn minnu kan, hali n'a y'a sɔrɔ foyi t'u ka mara la, foyi foyi den kelen t'u ka mara la, wa hakili yɛrɛ t'u fɛ. Qul lillahi shafa'atu jami'a, he soladon bɛɛ ye Ala ta ye. Lahul mulku, lahu mulku samawati, sankolo o masaya o de ye Ala in ta ye, wal ardi dugukolo. Thumma ilayhi turja'una, o kɔfɛ a bɛ segin ka na Ala in mɔ. Ɛ sankolo dugukolo o masaya n'o tɛ Ala in ta ye, cidenw b'a kɛ cogo di? An'u kɛn bɛ ka soladon fɛn wɛrɛ min da min da Ala kelen ye, ala cidenw bɛna sɔrɔ mɔgɔw kɔni sɛbɛ don ma o de ma o. Ale bɛna Ala ta kelen pewu. O tuma na u b'u jigi da u ka fangaw n'u ka jɔn ni dabali, u b'o bɛɛ de ta sa ka ciden kɛlɛ. Nka i komi ko bɛɛ bɛ Ala de bolo, sankolo masaya ni dugukolo masaya, olu b'u ta kɛ ka dɛsɛ kolokoto. Sankolo masaya dugukolo masaya bɛ masa min bolo, ciden n'o de don. A bɛ laban jɛni da la ciden ta. Ngona ta bɛ delina kamo wa iza zukira Allahu wahdahu isma'azzat qulubu allazina la yu'minuna bil akhirati. Ala kelen pewu ka kofɔ, aa k'i b'a ye mɔgɔw dusuw bɛ ŋunaŋuna, maa minnu n'olu ti limaniya lahara ko la, k'Ala kelen pewu fɔ ten, u ka delina batofɛn ninnu walama jigidafɛn ninnu olu ma kofɔ, aa k'o man d'u ye dɛ. Nka iza zukira allazina min dunihi iza hum yastabshirun, ahan u ka delina jo ninnu walama u n'a ɲɔgɔnnaw n'olu kɔni kofɔra sa, k'i b'a ye k'a fɔ nisɔndiya bɛ na u farikolo la an'u dusukun na. K'a sɔrɔ n'u taasira olu n'u ka nin jo camanba bɛɛ jigida fɛn camanba ninnu a bɛɛ porokoto ka b'u kɔrɔ n'u ni alama in kɛra ɲɔgɔn na. Ɛ makan jo 360 fo ka duuru fara a ka jate o yɔrɔ la, komi san jo hakɛ de don. Ni Ala kira nana Makan minɛ, a y'a sɔrɔ nin bɛɛ bɛ yen. Jow ma se ka mankaw kunnafoni k'a fɔ aa nin don in kɔni cɛ min bɛ sira fɛ ka na, a ye labɛn kɛ. A 360 si si ma kunnafoni di Muhamadu kun kan. A kana kunnafoni d'a kun kan, o tuma a natɔ a y'a kunbɛn foyi. O kama mankaw olu sina ka tigɛ u ka jow la. Ni nin tɛ ko ye koyi, nin tɛ ko ye. An ma ɲini k'an yɛrɛ fa k'an kuru gɛrɛ kuru a b'i sɔn an fɛ. Ɛ cɛ min nana n k'Ala kelen ko fɔ k'o de kan ka kɛ, ko an bɛɛ ka min kɛ a man k'o kɛ aw ye, o kan ka kɛ Ala. Ɛ an y'o gɛn ka bɔ faso la k'an b'a fa o, o tila ka na bala k'anw minɛ, aw bɛɛ bɛ yan. Ɛ Muhamadu, ayi nin ko in a dara kɛnɛ kan, i ma bagan mɔ, i m'an tɔɔrɔ yɛrɛ, i ye tiɲɛ fɔ an ɲɛna de, an kun b'an yɛrɛ kan. Aw yɛrɛw bolo bɛ u ka jow kari-kari ka bɔ yen, ka da kan u tigɛr'u la. Qul illahumma fatira samawati wal ardi, an digala a fɔ, an digala, e min ye sankolo daba ye ani dugukolo gindo o dɔnniba, o de ye wa shahadati ani kɛnɛkanko, anta tahkum bayna nasi, e de bɛ kiri tigɛ bayna ibadika, i ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, fima fɛn na kanu n'u kun kɛra walama n'u kɛra fihi o fɛn in na yakhtalifuna, u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o la. A ko bɛ laban o de la, o Ala de bɛ kiri tigɛ a ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ sisan jɛkulu fila o de tun bɛ yen nin wa ɲɛ b'a la dɛ, se tɛ foyi ye Ala yɛrɛ kɔ. An ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na n'a bɛ se ka koni dɔ kɛ wala an bɛ se ka koni dɔ, fɛn fɛn b'a la lahala la, a bɛɛ bɔra Ala in na. Ɔ kafiriw ma kɔn k'o yɔrɔ de faamu. O ɲɔgɔn sama sama de tora, u bɛ to o de la, u b'u ta kɛ Ala man ɲi, ale b'a kolo kɛ, u b'u ta kɛ fɔ a bɛna taa da kɛnɛ kan k'a fɔ an ɲɛ bɛ dɛ, cɛ ta ye tiɲɛ ye, ni Ala ko tɛ, ko si tɛ yen n'an m'o kɛ gindo la, ko si tɛ yen n'an m'o kɛ kɛnɛ kan. Donc o si tana n'an ma min kɛ, o tuma a ta ye tiɲɛ ye. Walaw anna lillazina zalamu ma fil ardi, a ko n'a sɔrɔla ko wo maa minnu ye tɔɲɔni kɛ, n'a sɔrɔla fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan jamiya n'a bɛɛ, wa misilahu maahu ani fɛn bɛ dugukolo kan, n'i ma fɛn na ni dafɛn na jalan na kɛnɛ na, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ka fara o kan, laftadaw bihi min su'il azabi yawmil qiyamati, kiyama don lajaba juguya a n'a gwanko jugu ko tɔɲɔjuguw b'a nata k'a fɔ fɛn fɛn bɛ dugukolo la, dugukolo kan, n'i ma fɛn na ni lamɛnna jalan na kɛnɛ, ji ma fɛn na ji fɛn, k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ fara o kan, u k'o di Ala ma mun kosɔn? U ka kisi ka bɔ lajaba ma kiyama don, k'u bɛ nata dɛ. O y'a sɔrɔ dɔ yɔrɔ banna, kuma yɔrɔ banna, boli yɔrɔ banna, ko bɛɛ dara kɛnɛ kan. Olu b'u ka jalaki, an jo t'a la, an banna kiramaw bolo k'a sɔrɔ o ta kun ye tiɲɛ ye. Ɔ boli yɔrɔ tɛ yen. O tuma hali fɛn bɛ dugukolo kan, n'i y'o bɛɛ kɛ n ta ye bi, k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara o kan, n b'o di mun sɔn ka kisi ka bɔ lajaba ma. Wa badalahum min allahi ma lam yakunu yahtasibuna, ko y'a sɔrɔ fɛn dara kɛnɛ kan Ala fɛ u ye fɛn minnu n'o yɛrɛ kun da a dɔ fiyewu k'a fɔ o bɛna da kɛnɛ kan. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, ɔ k'u ka u ye sumanjugu minnu dan, o de taara falen fɛnjugu la dɛ, k'u ka walejugu o nana bila u ye kɛnɛ kan. Wa haka bihim ma kanu bi yastahzi'una, olu y'o bara bɔ kiraw ka dakuruya min na, alamaw ka dakuruya minnu na, ee ko o kow de filɛ k'olu koli bi. U y'o bara bɔ kiraw ka dakuruya min na, kiraw ka kɛwale minnu na dɛ, o bɛɛ ka tiɲɛtigiya de filɛ olu ɲɛkɔrɔ bi. Fa masal insan wa iza mas fa iza masal insana durrun, a ko o tuma na ni tɔɔrɔ ye adamadennin sɔrɔ, da'ana, a bɛ ne Ala wele ni kɔnɔnajɛya yɛrɛ ye. O y'a sɔrɔ a tulo minɛna, lajarabili y'a sɔrɔ, a b'i yɛrɛ majigin Ala ye, a b'i mɔsɔ, a bɛ Ala wele. Thumma o kɔfɛ, iza khawwalnahu ni'matan minna, a ko ne nana hɛrɛ k'a ye, ka kɔnɔgwan wuli, ka tɔɔrɔ wuli, qala innama utituhu ala ilmin, a bɛ min fɔ o de filɛ nin ye. E y'a yira a t'i n'a fɔ Ala ye nin ko ne yɛrɛ de tun y'a kɛ tan k'a kɛ tan, o de y'a to a kɛra tan. Hɔn, Ala ko bal hiya fitnatun walakinna akthara nasi la ya'lamuna. A ko i k'a dɔn min nin kɛ ka Ala jarabi de ko, nka mɔgɔw la sɔ caman bɛ yen, u t'a dɔn. I ka jija tɛ, i ka kisɛya tɛ, fanga min b'i la, sɔrɔ min b'i la, dɔnni min b'i la, Ala ko tɛ. N y'a d'i ma k'i lajarabi n'a ye, nka i m'a faamu. Ne y'a d'e ma de k'i lajarabi n'a ye, k'i lajɛ. Fanga tɛ minnu na, i bɛn'u minɛ cogo di? Fɛn tɛ minnu bolo, i bɛn'u kɛ cogo di? Dɔn tɛ minnu na, i bɛn'u minɛ cogo di? A dir'i mɔ de ka i lajarabi n'a ye nka i m'a faamu. Ɔ, a ma di min ma o tuma na, o ma foyi kɛ n na koyi. N y'a di min ma, n y'a dabɔ k'i lajarabi, i ma foyi di yan. Nka a ma ku i la. A kɛra i kunnagoya sababu ye. A ma di min ma kun, o lafiyara. E y'i kunko caya n'i ka nafolo ye, i ye kunko caya n'i ka dɔnni ye, i ye kunko caya n'i ka faamaya ye, k'a sɔrɔ ne y'a kalifa i la de ka i lajɛ. Fanda fanga tɛ min na, i bɛn'o minɛ cogo di? Fɛn tɛ min bolo, e ye fɛntigi, i bɛn'o kɛ cogo di? Dɔn tɛ min na, e dɔnnibaa, e bɛna kunfin minɛ cogo di? O tuma na hali n kana faamaya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, o de nimisa caman bɛ na. Hali n kana kɛ nafolotigi ye diɲɛ kɔnɔ. Fantanw tɛmɛtɔ filɛ ka don alijinɛ kɔnɔ. Minnu ma fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, u taatɔ filɛ. Ala kira ko o de la, a ko n'a bɛ ne ɲini, a ye ɲini fantanw cɛla. Olu bɛ don alijinɛ kɔnɔ fo san 600, o y'a sɔrɔ nafolotigiw walama faamaw ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ, donda ma sɔrɔ olu fɛ. Ninnu bɛ yen fo san 600. Ka d'a kan fɛntigiya, faamaya, a bɛ adamaden fili i yɛrɛ ma pewu. Ayiwa, sitana tɛ kun adamaden la fo n'a kɛra zani kelen kelen ye. O kama kira caman bɛ yen, u yɛrɛ ka ɲɛnamaya u bɛɛ ma ye, o u kɔni tora sutura dɔ kɔnɔ ten. Nka Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ale yera a bɛɛ la, k'a ye mɔgɔw duguma, a mɔsɔlen, a sumanen, ka tila ka n'a ye cɛ bɛɛ sanfɛ. O n'a ta bɛɛ, a ye sumaya in da, a ye mɔsɔn in da, a ma yaada. I bɛ kira bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'u ka tariku ta, i tɛ nin de sɔrɔ fiyewu. Ala kira ye, a yera yeko fila bɛɛ la, nka a ma fila yɛrɛ ma. Nka an caman bɛ ka sutura ye yeko kelen in de ye, filanan kana bɛ nin an dɔnbaw t'an dɔn. Ale ka jugu dɛ, a sitana fanga ka bon. Sɔrɔ, fanga, pati, nin fila tɛ ko adamaden la fo Ala ka ɲɛ i ma. O adamaden min y'a fila bɛɛ kɛ, k'a bɛɛ kɛ ni yɛrɛmajigin, o ye Muhamadu Rasululahi sallallahu alaihi wasallam. Musa kun ye kira ye, farin ye, alhamdulilayi. Ani Firawuna kɛra ɲɔgɔn na, a tora Firawuna na. Musa n'a ka mɔgɔw taara. Musa ye cɛ ye. Ɔ, nka Musa fankelen de yera dɛ. Muhamadu fa bɛɛ yera. Ni Musa kun ye ka na fanga sɔrɔ Firawuna kan, an kun Musa fankelen de ye, an kun b'a fan fila bɛɛ sisan, ka d'a kan a tun bɛ Firawuna jukɔrɔ. A yera o la. Ɔ, ale kɔni ani a siya minnu tun bɛ Firawuna bolo, a ye kɔgɔji tigɛ n'u ye ka taa. Nka Musa ma fanga sɔrɔ Firawuna kan, ko an k'a dɔn k'a to Firawuna duguma a ɲini ka taa, nka tuma min na a ye se sɔrɔ Firawuna na, a y'a kɛ tan. Musa tɛ se k'o lana di maa ma, o tɛ sɔrɔ Musa nɔfɛ. Ɔ, Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mankaw u ye tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan. A ka baara daminɛ, a mɔsɔra, a muɲuna. U k'u b'a fɔ Ala ko a ka bɔ, a bɔra Maka, taara Madinɛ. O Mamadu kelen nana o makankaw minɛ k'u ɲɛnamaw to yen, ka yafa u ma fasa ye, a ma yaada. K'a dɔn alikaba saniyana, jo minnu o mankaw yɛrɛ bɛɛ kari ka bɔ yen, nka n'a ta bɛ alikaba a ko nɛgɛ Ala kira tilala a tun bɛ min bolo u ka jahiliya kɔnɔ ne ka silamɛya na, ala kira tilala ka tile de konnɛgɛ d'a tigi ma, ka tila k'a fɔ a ye ka d'a kan ni maa ma y'a minɛ n'a y'i tɔɲɔ. Ne mana fɛn dɔ tigiya minɛ nin kama dɛ, ayi, alikaba dara fɛn min kama ala fɛ, o ye nin ye. Nɔgɔw bɔra a la, konnɛgɛ filɛ. A ko idhabu antum tulaqa, a ye taa yafa kelen don a bolo. A tun bɛ se ka cɛw kantigɛ ka d'a kan o ye kantigɛ ko kɛ, ka musow minɛ k'u kɛ jɔnw ye, nka ala kira m'o kɛ. A y'i mɔsɔ ni bɛɛ ye. Ɔ, o Muhamadu ale yera cɛw duguma ka tila ka na ye cɛw sanfɛ, nka a mɔsɔlen tora, a y'a dɔn diɲɛ tɛ foyi ye. Ɔ, Musa ma ye cɛw sanfɛ, ala ale masa se yɔrɔ la, a ma se Palestine. Musa sara sɔnni kungo cɛ. O kama hali bi a bɛ khuruji la ko Musa kaburu ma yɔrɔ dɔn. Tawurata yɛrɛ kɔnɔ a bɛ yen ko Musa kaburu ma yɔrɔ dɔn, ka d'a kan a ma sa so. O ma cɛ min ni a fandalama yera, a y'i i kɛ ni mɔgɔw ye, o cɛ kelen ka na cɛw mara ka kɛ masa ye. Nko n'a ta bɛɛ a y'i kɛ ni maaw ye kokura, Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An nka ale kelen pewu de ye usuwa ye. Marakɛlaw bɛ se ka Muhamadu ladege, maa ɲɛmaaw bɛ se ka Muhamadu ladege, minnu bɛ mɔgɔw ka mara kɔnɔ Muhamadu ladege, u bɛ walanda t'a kun. Nka n tɛ sɔrɔ Musa la, tɛ sɔrɔ Sulemana na, tɛ sɔrɔ Dawuda la. Nabila Isa o kɛrɛfɛ tɛ. O ma deli ka bila mɔgɔw ɲɛ. Walanda tɛ se ka sɔrɔ ale fana fɛ. Ala y'a muso minɛ ka ɲɛ, walima a denw ladon, ale tɛ se k'o fɔ maa si yɛrɛ. Nka an bɛ belebeleba fila min nɔfɛ, n'o ye k'a to se t'i ye ka na se k'i ye i ka ɲɛnamaya kelen kɔnɔ, ka tila ka i dɛmɛ kɛ ni mɔgɔw ye, Muhamadu kelen pewu. Musa ta an y'o fɔ ne, ale sara sɔnni kungo cɛ. Isa alayhi salam, a bɛ min? A yɛrɛ ka mɔgɔw fɔlɔ a gannen, ale taara sanfɛ hali bi a jama fara ka na ka na cɛw minɛ. Muhamadu taara bɛn na ka tila ka na cɛw minɛ ka yafa u ma, k'a fɔ setigi ye a ye ladege, ka se to a bɛ se ka ta sara, a ye ni Muhamadu ladege, a kana ta sara. Muhamadu m'a ta sara, fo mankaw kabakoyara. Wa kabako kojugu, u ko la ilaha illa Muhammadu rasulullah. O kɛwale in yɛrɛ de ye mankaw bila silamɛya donni na. I ka kɛwale in y'a jira k'i ye ala maa ye Muhamadu. N'i kun ye diɲɛ den ye, i ye fanga ɲinina ye, i ye dawula ɲinina ye, i ye nafolo ɲinina ye, cɛw kun kan ka kantigɛ makan kɔnɔ fo ka joli bɔ makan bolo fɛ, wa i jo kun don. U musow ɲɛna, k'aw musow n'u denmusow k'u minɛ ka kɛ i ka jɔnw ye, ka tila ka dulɔ min ka dɔ kɛ, o de kun kan ka kɛ makan bolo fɛ bi. Ni faamaw ye yɔrɔ min na, u b'a kɛ ten. Muhamadu k'e m'o kɛ dɛ, ka tila ka yafa an ma, ka i makɛɲɛ n'an ye. Muhamadu, la ilaha illallah, e Muhamadu rasulullah dɛ. Ala ko ye ala ye ala ye o, nka k'a fɔ e y'a ka ciden ye, an kun ma sɔn koyi. Nka kɛ kɛwale y'a jira k'i y'a ka ciden ye bi. Ɔ, Musa ma se k'o kɛ o, Isa ma se k'o kɛ. Muhamadu kelen bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ, ala ka cidenw na, maa ɲɛmaaw la, ka yeko filaya kɛ, ka ye cɛw duguma i ka ɲɛnamaya daminɛ, ka tila ka na cɛw o maa kelenw ka k'u sanfɛ, nka ka tila ka kɛ i n'a fɔ foyi. Muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ala y'o de fɔ yan, ni tɔɔrɔ ye adamaden sɔrɔ, a bɛ ne ala wele dɛ, a degunnen don, degun b'a la ko, nka ne ni ale nana nɛɛma d'a ma degun kɔfɛ, kala innama utitu ala ilmin. Ayi, ne y'a kɛ tan, o de y'a to n y'a kɛ tan. O ayi, a bɛ ɲinɛ Ala kɔ. Sababu minnu tatara, a b'o de kɛ Ala ye sisan. Bal hiya fitnatun. Ala ko i m'a faamu, n ye nɛɛma min kɛ diɲɛ kɔnɔ, ko n i lajarabi n'a ye. Walakin aksara nasi la ya'lamun. Mɔgɔ la sɔn caman t'a dɔn dɛ. Qad qala allazina min qablikum fama aghna anhum ma kanu yaksibuna. Maa minnu kɔnna aw ɲɛ, o fana ye nin daba suguyaw de fɔ. N y'a kɛ tan, n y'a kɛ tan, o de y'a to a kɛra tan. Ayiwa, i jija, n bɛna taa n'a ye dɛ. I jija i k'a kɛ tan, a kana taa. Ala y'a d'i ma don ka waati kɛ, a bɛ taa n'a ye fana. Aw ka kɛta si ma se k'u bali Ala ka poro la. Ayi, e min ko n y'a kɛ tan, o de y'a to a kɛra tan, i ka faamaya, i ka nafolo, e ka sababu ninnu de ta. Wala ko i sigi, n bɛna bɔ si la. Sababu ninnu kɛ ɲɔgɔn kan dɛ, kana to a ka taa. I se t'a la fiyewu. Masa min y'a di, o de bɛ taa n'a ye. Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu. A ko o tuma na, u ka wale jugu o ɲama, o nana u minɛ. Walladina zalamu min haulayi. A ko o tuma na, wa aw ka waati in fana na, an ka waati in fana na, maa minnu fana bɛ tuɲa na dɛ, sayusibihum sayyi'atu ma kasabu. A tɛ a fana ka kɛwale jugumanw ko a ɲama bɛna wuli a fɛ dɛ. An malidenw, a tulo tɛ kuma in na kokura. Dɔw ta baro bɔra ka tila ka n'an yɛrɛw ta fɔ an ye piyan. Aw yɛrɛw bɛ kuma kuntan ni walijuw man kɛnɛ, k'aw fana ta bɛna an minɛ gbɛrɛ. Ne y'a ye ko an bɛ ɲɛ ni balaw ni kasara min kɔnɔ, an ka kɛwalew ɲama b'an nɔfɛ. A fɔlen tɛ nin o ma hum bi mujizina, k'a k'i n'a fɔ a bɛ se ka ne Ala kɛɲɛ k'a y'o bɔ yen pewu. N bɛ waati d'a ma fɔ a ɲinɛ ne n bɛna dɛsɛ a kun. Walakin tasdiqa lazi bayna yadayhi. Kuranɛ tɛ baro dama wele ko e yɛrɛ min n'i bɛ ka kalan a ka waati k'o de bɛ ka fɔ i ye tan. A yɛrɛ misaliya bɛ ka fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ. Awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Yala an m'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ dili kɛ maa ma garisɛgɛ caman na, maa minnu y'a ja? N ko ko in y'o de ye k'a turu i kɔrɔ k'i lajɛ. A t'i n'a fɔ i ka ɲi ka tɛmɛ tɔw kan, i ma foyi di Ala ma. Wa yaqdir, ko wa min garisɛgɛ fana koro dɔ kan k'a lajɛ, a bɛna sabali, a banna. Ɔ, lajarabi sugu fila, Imam Mahdi y'a lakale wa o de bɛ tiɲɛ na. A ko lajarabi fila bɛ diɲɛ kɔnɔ, fitinɛ fila bɛ diɲɛ kɔnɔ ka bɔ Ala fan fɛ ka ɲɛsin ma. A bɛ fitinɛ na lahalaya fila ye. A ko lahala dɔ in, maa minnu lajarabi n'o ye, o bɔta kisi, o bɔta dɔgɔyara. Nka lajarabi dɔ in, minnu lajarabi n'o ye, o kisita de ka ca. Gɛlɛya, fantanya, cogo tɛ n bolo, Ala bɛ adamaden lajarabi n'o ye diɲɛ kɔnɔ. Ala ta ma ban yɛrɛ, a ti ban ko. Nka gɛlɛya nin, n y'o ɲɛsin ma. Ɔ, Imam Mahdi y'a jira o de ye tiɲɛ ye. Fantanw na lajarabi min ɲɛsinna fantanw ma Ala fɛ, n'o ye gɛlɛya ye, o kisibaa de ka ca kɛnɛ kan. O ye kɛnɛ kan ko ye. Ko nka dɔ in, sɔrɔ, ɲɛmaaya, fanga, o ye Ala ka lajarabili kɛlen ye. A ko o dira min ma, o bɛ di min ma n'a bɛ kisi, o ka dɔgɔ ka d'a kan a bɛ fili a yɛrɛ ma, a bɛ kɛ Ala denni ye, dɔ tɛ foyi mɛn bilen. Ɲuman ti k'a fɛ, ɲuman ti fɔ. Nka fantan bɛ mun kɛ maa na? A bɛ se ka mun kɛ maa na? A ka hami bɛɛ a bi ta ɲɛnabɔ, mɛ sini da ko ɲɛnabɔ, a bɛ mun kɛ maa na? Ɔ, olu kɔnɔ, o alijinɛden ka ca olu de la. Nka dɔ nin wa, ayi, zani kelen kelen, olu de bɛ kisi. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minuna. A ko ni maa min ni dakurunya damadɔ bɔra sisan, Ala ka lajarabili fila in, garisɛgɛ caman a bɛ lajarabi, a koro fana o ye lajarabili ye, nka minnu bɛ kisi Gɛrɛsɛgɛ kolo tigi olu de ka kisibaw ka ca. Ɔ ni maa min i ta sini ta k'a dɔn, ayi, o ɲɛ b'a la dɛ, jaa bɛɛ Ala ka lajarabili de ye. N'i y'o dɔn, aa, n'i ye limaniya jɔn ye, i b'a dɔn k'a fɔ aa, wa nafolo in ni man jogo dɔn, a bɛna n kunna koya. N'e y'o dɔn ka ban, e bɛ se ka nafolo minɛ, e bɛ se k'a minɛ ka ɲɛ. Nka ne ye Ala bɔ a la k'a kɛ i yɛrɛ ka jiyaw n'i ka kisɛyaw ye, ee, pa, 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 o tuma na, hɛn. I halakitɔ filɛ. Qul ya ibadi allazina asrafu, a fɔ n ka jɔnw ye minnu ni u ye dantɛmɛ kɛ u yɛrɛ kun na, u yɛrɛ kun tɔɲɔ fo ka dantɛmɛ, fo ka taa kɛ u yɛrɛ jigi tigɛ u yɛrɛ la. Ala ko la taqnatu min rahmatillahi, o kɛlen a kan'o kɛ dɛ. Hadamaden kɔni maa dama bɛ diɲɛ kɔnɔ yan ka taa jigi tigɛ Ala ka hinɛ na ɲɛnamaya la fo ka taa i yɛrɛ fa, walama fo ka taa kɛ an dɔw yɛrɛ tɛna, ayi, an dɔw tɛ Ala sɔrɔ. O tuma ka sin ka tugu sitanɛ nɔ k'i kan'o kɛ, kan'i jigi tigɛ ale ka hinɛ na, ale ye hinɛ masa de ye. A ma kɛ cogo o cogo na i kɔrɔ ale kɔrɔ bɛ nin, ale de ye yafa masa ye, ale ye hinɛ masa ye. Donc i komi kow bɛ Ala bolo, a ma kɛ cogo o cogo, Ala bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. O walanda min ni an wolola k'o sɔrɔ an ka maakɔrɔw bolo, wa diinɛ fana b'o fɔ an ɲɛna k'a dɔn ko bɛ tigi Ala ye an ka ɲɛnamaya in kɔnɔ yan. O kama yɛrɛfa a ka dɔgɔ, nka tulobilen jamana ninnu na, komi Ala ko tɛ olu yɛrɛw ka programme na, olu yɛrɛ bolo an ye nin kɛ tan, o de y'a ta kɛra, n'i y'a kɛ tan, a bɛ kɛ, o tuma na Ala ko tɛ. O kama kuma bɛɛ yɛrɛfa bɛ yen. Kɛra ka marifa ci i yɛrɛ la, o kɛra ka furakisɛ ta, o a kɔni a suguya kuma bɛɛ, a denmisɛnnin na, a muso ni cɛ, kuma bɛɛ a bɛ yen. Ka d'a kan Ala ko tɛ u ka miiriyaw la ten. Ɔ n'i ye Ala ko bɔ a la k'a dan i yɛrɛ ka ko jateminɛ, cɛw n'a tɛmɛn'o kan, o tɛna se k'i yɛrɛ fili ji la, walima i b'i yɛrɛ fa dɛ, walima i bɛ furakisɛ ta k'i yɛrɛ fa. Ɔ mumini kunda jigi tɛ bi an sɔrɔ yɔrɔ min, e yɛrɛ ka walejugu n'i y'a da i ɲɛ kɔrɔ, ɔ ka sin ka taa jigi tigɛ ko yafa tɛ se ka k'an dɔw ma bilen sa. N ko ayi, ɔ ka sin ka Ala ko yɛrɛ bɔ programme fɛ ka tugu sitanɛ nɔfɛ. Ala ko i kan'o kɛ, ayi, ale ye yafa masa ye. A ma kɛ cogo o cogo na i tɛ turu ale kɔrɔ, ale ye yafa masa ye. Ala kira b'o o kankari da ye ni kisa dɔ bɔli ye min ye maa 100 fa. Ɔ a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na ale ye kojugu kɛ, kisi ka gɛlɛn, nka a nana karamɔgɔkɛ ɲininka k'a fɔ tiɲɛ na ne kɔni ye maa 100 fa, tɛrɛ maa 99 de. Ɔhɔn, Ala kira kisa mɔ ɲɛna mun kosɔn an k'a to jigitigɛ, an kana to fiyewu a kana b'a fɛ. K'a fɔ karamɔgɔkɛ min ɲɛna ko ee, ko cogo di a seginna kan maa 99, ee, a tiɲɛ na e tɛ se ka kisi. Ɔ a ko aa, n y'a fɔ kabini n mana n y'a fɔ, ayi, komi a bɛɛ tɛ, a banna, an tɛna sin ka e k'a kɛmɛ n'a ye. Ɔ a ye karamɔgɔkɛ yɛrɛ fa k'o kɛ kɛmɛ n'a ye. Ayi, janimɛ tɛ sa wa, a banna o, ne ka mun b'a la bilen. Kabini n mana n jigi tigɛ, n nana, n kɔni nana ɲininkali kɛ ten, komi i y'a fɔ o don, o tuma a banna. Nka hali bi a t'a to a ko a kuma a fɔ nin ye ne ta tiɲɛnen ye wa, a fɔ a bannen de nin ye wa. A kɔni taara karamɔgɔ wɛrɛ fɛ yen ten ka ɲininkali kɛ. A y'a fɔ ma ko mun, ko a kɛra ten koyi, n ye maa 100 de fa sa koyi. O ko aa, a gɛlɛyara dɛ, ne kɔni ko yafa ka k'i ma. Fo i bɛ sigida min na, sin ka dugu in bila pewu ka d'a kan dugukolo nin kɔni, ale yɛrɛ lahalaw tɛ se ka yafa dayɛlɛ bilen. Yan bila pewu. Ne ye yan bila, taa karisa la, Ala ka hinɛ bɛna. A ko ne wa? Ko tigitigi, tiɲɛ de fɔlen f'i ye, kana to yan dɛ. Kojugu a sina ka taa ka minɛnw cɛ ka yɔrɔ sanuma in magɛn. Muso, yafa bɛ se ka k'a ma. Ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam, a sera dugu fila in camancɛ la, niminɛ mɛlɛkɛ y'a niminɛ. Jahanama mɛlɛkɛw bolila ka na, ka d'a kan min bɛ yen, o y'o de ye. O min bɛ olu bolo minɛn kɔnɔ, o y'o de ye. Wa u b'u jɔ fɛ, nka Ala min ta ye ko bɛɛ, ko Jibirila ma taa fɔ jahanama mɛlɛkɛ k'u ta tɛ, ta tɛ. Min bɛ aw bolo gafe kɔnɔ, o ye kɔrɔlenw ye, nka ŋaniya min kun b'a la bi, ne Ala bɛ dusukun de lajɛ. Alijinɛ mɛlɛkɛw ta don, ka d'a kan nimisara ka kɛwale la, a tun bɛ ɲumankɛyɔrɔ de magɛn sisan. Ɔ, physiquement, k'a ko da kɛnɛ kan, u y'a lajɛ, u y'a sɔrɔ tiɲɛ na a ka surun a taa yɔrɔ la ni sibiri ɲɛ kelen ɲɔgɔnna ye ka tɛmɛ a bɔyɔrɔ kan. A bɛ dugu fila camancɛ la o, nka sibiri ɲɛ kelen ɲɔgɔnna a ka surun taa yɔrɔ in na ka tɛmɛ dɔ in kan. Ɔ, nin min baro b'an ye mun na? Kana sin ka adamaden dɔ ka kuma fɔ k'a jigi tigɛ Ala la. N'i y'o kɛ, e farala sɛtana kan k'a kɛlɛ. A ma kɛ cogo o cogo, a fɔ karisa, i majigin Ala ye, i dama kasi Ala la, kasi Ala ɲɛfɛ, Ala yafa masa ye. Nka ne ko ayi, a ba, n ko ayi, e ta tiɲɛna. N ko ayi, e kɔni bɛ ja. N ko siga, ayiwa, i kɛra sɛtana de ye dɛ, ka d'a kan i y'a jigi tigɛ Ala la. A ti kɛ, ale ti kɛ. La taqnatu min rahmatillah. Aw minnu ye kojugu kɛ fo ka taa a dama tɛmɛ, fo k'a jigi tigɛ Ala, Ala ko kuranɛ kɔnɔ, la taqnatu min rahmatillah, a kana jigi tigɛ Ala la dɛ, Ala ka hinɛ na. Inna Allah, ka dɔn Ala, yaghfiru dhunuba jami, jurumu tɛ yen ni Ala tɛ min yafa. Dhunuba jami'a, ne Ala de jurumu bɛɛ yafaba ye. Kana jigi tigɛ na dɛ. Ɔ, nka anw yɛrɛ karamɔgɔ dɔw bɛ yen, an ka waajuli yɛrɛ kɔnɔ, kisi yɛrɛ tɛ yen. E bɛ kojugu la, a yɛrɛ bɛ sin k'a dɔn k'a fɔ kisi t'ale ye. A bɛ se ko cogo di bilen? E ka kuma y'a jira, ayi, a banna sa. O sɛgɛn bɛ kɛ min? I y'a jigi tigɛ o. Ɔ, kɛta tɛ, o man di Ala ye. Yɛrɛ i b'ale ka jɔn jigi tigɛ a yɛrɛ la, a bɛ taa min? N'i y'ale Ala ka da tugu a ɲɛ, a bɛ taa min? I ye kojuguba kɛ dɛ, karamɔgɔkɛ. O kama waajuli, o waajuli kɛcogo ni waajuli kɛ ɲuman tɛ, a bɛ adamadenw jigi tigɛ Ala la. O de ye ɲɛ ɲɔgɔn kunbɛn kosɛbɛ Mali kɔnɔ a waati la. Nin ko in siɲɛ kelen, jahanama bɛ ta san bi damadɔ, a bɛ ne e yɛrɛ y'a fɔ ka se ma, a b'a kɛ cogo di? A y'a dɔn k'a fɔ o ko ko nin a ma kɛ cogo cogo, ale kan ka 32 sɔrɔ o la. Ɔ, n'a y'o san 73 da ɲɔgɔn kɔrɔ, a b'a ye ayi, cogo tɛ yen. O tuma a bɛ tɛmɛ ni diɲɛdenya de ye sa, a tɛna Ala fa fɛ bilen. Ɔ, n'i taara n'a sɔrɔ a taa kɛra buguridala fana fɛ yen, ko o tile 40 fara o kan, bato fana tɛ minɛ. An yɛrɛ kɛra cogo di? Ɔ, nin waajuli suguyaw bɛ sin ka adamaden yɛrɛ jigi tigɛ Ala la, ka bɔda kunu pewu a tigilama na, k'a sɔrɔ a bɛɛ nkalon, a si tɛ tiɲɛ ye. Ala kira tila k'a fɔ sahaba ye sallallahu alaihi wasallam ko diɲɛ den, ale ni Ala cɛ, a b'o dɔn wa? Sahabaw ko ayi. A ko misaliya d'a ma, ni misi gwɛnden bɛ misi 100 nɔfɛ, kelen min kunna ka taa kungo kɔnɔ, a ko misi gwɛnden b'a kɛ cogo di? U ko a bɛ 99 in jɔ, a b'o koli ka jɔ yɔrɔ dɔ la, ka don bin kɔnɔ kelen in nɔfɛ, i komi o ko ka d'a ye ka tɛmɛ tɔw kan. Ala kira ko aa, k'a b'a kɛ ten wa? Ko Ala n'a ka jɔn kunnen cɛ bɛ ten. Aw bɛ filɛ diɲɛ den, a donna ta, a bɔra ta, jo bɛra nin kɔni halakilen don, k'a kana to k'a fɔ, a ti kɛ. Masa min ye da, o de y'a da, a ma diɲɛ kɔ. A ko misi den bi 99 in k'olu yɔrɔ ka don ni, a ko wa Ala bɛ ten, a bɛ ka diɲɛ den wele, karisa, diɲɛ b'i nɛgɛ, na na na. Na i dabama fan fɛ, diɲɛ man ɲi, a b'i malasa. Ɔ, nka o karamɔgɔ, ayi, a banna, e ta tiɲɛna, e kɔni ka taa abada. A ko ala t'a fɔ ten dɛ, ala de y'a dɔn, a hinɛ bɛ ala la. Karamɔgɔ in ma da, hinɛ tɛ karamɔgɔ in yɛrɛ la. Ko nka ala min y'a da, ala bɛ k'a fɔ diɲɛ den ma ten na, i komi misi gɛnden bɛ to a ka misi kunden nɔfɛ ka minnu ma kunu k'olu jɔlen to. A ko n'a y'a ye ni misi gɛnden y'a ka misi kunden ye, a bɛ kɛ cogo di? K'a bɛ nisɔndiya k'a gɛn ka fara tɔw kan. A ko wa ni diɲɛ den n'a seginna ka waati, a tɛ ala bolo jannen don k'a kɔnɔ. Nka n ko ayi, ni ye nin kɛ ka ban, e bɔra tɔn a banna ta, e ka taa o san bi damadɔ kana se yan, o san bi damadɔ b'a sɔrɔ sara. An ka waajuli kɛcogo la, a kana ka kɛtɔ bila ka sahabaw ladi. Seyidina Umaru ka kalifaya kɔnɔ, min bɔra an ka bɔra Sami ka na, a tɔgɔ tɛ n kɔnɔ, a nana Madinɛ, jale lajarabilen don ni dulɔ min ye, e yɛrɛ nana jigin Seyidina Umaru kan kalifa ka dunan, jale bi dulɔ min. Ɔ, n'i de ye dulɔ min ka ban, ayiwa, kɛta fana wolo ti woloma bilen o. A ye dulɔ min k'a ɲami k'a ɲami, ee, a ɲama bɛ tigɛ, a y'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ Madinɛ de ye, Seyidina Umaru bɛ yan. Pati purukusu tɛmɛna fɔ Sami, a ka laalaw nana lakale Seyidina Umaru ye. Seyidina Umaru ye sɛbɛnni kɛ ka ci a ma. Ɔ, fariya o bɛ Seyidina Umaru ani laadiliya, o kuma bɛɛ kɔni ko sa, a ye cɛ ta tiɲɛna. Seyidina Umaru ka sɛbɛn nana d'a ma misiri kɔnɔ Sami ye, n'o suri ye, a ye lɛtiri kalan, a binna, a ɲɛji bi suuru. An bɛ hayatu sahaba kɔnɔ. A bɔra ɲɛ suuru la, a bi kasi f'a bi hihi. Aa, mɔgɔw ko hɛn, Fati ɲɛna o. Hɛn, ee, a fɔ ma de ko a ka segin, a kunkolo ka tigɛ. I m'a ye wa? Cɛ taara kasi ban o min kɛra, i k'a dɔn k'a fɔ cɛ tubira ka bɔ fɛn bɛɛ la, a ye dulɔ bila. Nka min kɛra kabako ye, mun taara ye Seyidina Umaru ka lɛtiri kɔnɔ? Mɔgɔw jigi da bɛ min kan, o kelen tɛ yen. Seyidina Umaru ye lɛtiri k'a ni Ala de bila, k'a fɔ e miiri, e bɔra jɛnɛ na kelen, Ala ye nɛɛma minnu kɛ e ye, ka silamɛya nɔrɔ d'i ma, ka a tɔgɔ di, Ala deli ka Ala sɔrɔ, ani ka maaɲumanya ko bonda dayɛlɛ i ye, ka yafa dayɛlɛ, e tɛ se ka i dabama deli a k'i dɛmɛ ka nin lahala in bɔ i la, ko i bɛna yɔrɔ la ka nin kɛ bilen? Ee, i tasi Ala ka hinɛ na koyi. Nin ne filɛ ka cɛ tuubi, nka bɛn ne ne kɔnɔ, i labɛn i kana i kunkolo ka tigɛ. Umaru ko ten, jaw t'a kɔnɔ. Seyidina Umaru ka sɛbɛn ko a kana fara setana kan ka mɔgɔw jigi tigɛ Ala la. A filɛ o ni Seyidina Umaru tun y'a fɔ ni fɔra, a kɛ tan, a kɛ tan, a kɛ tan. Cɛ tun bɛ boli ko wara ka taa fa dɔ fɛ, a ye wa a t'a bila. Nka a ni Ala bila k'a yɛrɛ si bɛ yɔrɔ min k'o lajɛ, ani Ala ye hɛrɛ minnu kɛ, ani yafa min dayɛlɛlen don, ani Ala deli bɛ se ka yɛlɛma min don, Seyidina Umaru o de da jira a la. Nka anw t'o kɛ dɛ, anw bɛ se ka fara setana kan k'a jigi tigɛ. Karamɔgɔkɛ yɛrɛ de bɛ kɛ setana ko ale ye. A ye kɔni e banna, a banna o. N ko a ye kɔni, e kɔni Ala ma o banna. A banna, a bɛ taa setana fan fɛ. Ko ɲuman tɛ, a ka jugu hadamaden ma kojugu. Ɔ, Seyidina Umaru ka lɛtiri in filɛ bɛ nin. A kɛra sababu ye ka cɛ bila kasi la fo ka taa kasi ban k'a k'a sigi. A kɛra tuubi jɔn ye ka bɔ kojugu in bɛɛ lajɛlen la. O tuma na, Ala de ka filɛ nin ye. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ne Ala de bɛ jurumu yafa. Innahu huwal ghafuru, Ala de ye yafa caman masa ye, arrahim wa hinɛ jidi. Ɔ n'a bɛ maaw ladi, a y'a dege nin na. A kana sin ka taa ja nɛmɛ ni a bɛɛ ta ka jigi tigɛ dakuraw fɔ a ye. N'o kɛra, a tɛ bɔ sitana bolo bilen. N kɔni b'o fɔ a ɲɛna, a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ a bolo bilen. Nka yafa ɲini Ala fɛ, o bɛ se ka fanga d'i ma cogo min, i bɛ se k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ kojugu ninnu na. E k'o dayɛlɛ, wa Ala yafa masa ye, i jija, i b'a ye a bɛ nɛgɛsɛ nɛgɛsɛ kɛ. Wa Ala filɛ k'o de fɔ yan. Ya ibadi, a fɔ kul ya ibadi, e n ka jɔnw, allazina, aw minnu don, asrafu ala anfusihim, n'aw kɔni ye a yɛrɛ tɔɲɔ ni jurumu kɛ fo ka taa a tɔgɔ di ayiru mawuta, la taqnatu, aw jigi kana taa tigɛ, min rahmatillahi, ne Ala ka hinɛ na. Inna Allaha, k'a dɔn ne Ala, yaghfiru dhunuba jami'a, jurumu tɛ yen ni Ala tɛ min yafa. Ne Ala de bɛ jurumu bɛɛ yafa, nka e yafa ɲini wa, kuma de bɛ yen. Ɔ yanni ka i balimakɛ, i balimamuso, i sigiɲɔgɔn ye k'a su ka kɛ yafa ɲini Ala ka k'a ji kana tigɛ a yɛrɛ la, e bɛ taa ayi k'a banna o, ayi e kɔni ka jan, ayi fo san n bi hakɛ, e kɔni ayi e ka duwawu ti minɛ. Balimakɛ a b'a kɛ cogo di? E y'a jigi tigɛ Ala la ka sin ka to sitana yɛrɛ bolo ten, a tɛ bɔda yɛrɛ ɲini bilen. Wa anibu, o yafa masa in a ko o tuma a y'a yɛrɛ majigi ila rabbi kɔnɔ adama ma yɔrɔ la, kɔrɔ ye a ma ɲami i bolo cogo o cogo, na i yɛrɛ majigi Ala ɲɛfɛ. Wa anibu ila rabbikum, Ala de y'i da ta i ka fɛn bɛɛ, i tɛ se ka taa k'a to i dogo t'a la. Na yɛrɛ majigi tɛ da ɲɛfɛ, hinɛ ɲini tɛ da ɲɛfɛ, ɲɛ isumaninw bɔ, cɛkɔrɔba ɲɛji ka bɔ ji jɛlen ɲigi, wallahi masa bɛ yafa i ma. Wa aslimu lahu, i yɛrɛ bɛrɛ d'a ma, min qabli an yatiyakum al'azabu, ko i teliya o fɛ dɛ, yanni lajaba ka na, yanni ɲangata ka na, tubi. Ko nka n'i m'o kɛ, n'a fɔra tɛw la tunsaruna, dɛmɛ tɛ kɛ bilen dɛ, dɛmɛ bɛ ɲini yan de ɲɛnama. Wa ko nin bonya bɛ Ala ka yafa ma, nkalon don, o tɛ yen. An ko ka bon Ala bolo kojugu. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, o tuma min jiginna aw kan, o la ɲumanw a y'olu ta. Fariya kumaw fɔra, nɔgɔya kumaw fɔra, hinɛ kumaw fɔra. Ɔ Ala ko ko minnu jiginna ka o kumaw la, o la ɲumanw ta. Min jiginna adama ma, min jiginna ka bɔ adama ma yɔrɔ la kɔni. Min qabli an yatiyakum al'azabu, a ye hinɛ magarew dakura minnu bɛ yen, a y'o siraw ta ta yanni lajaba ka na. Bagatatan cunga la kɔni. Wa antum la tashuruna, n'a ma yafa senw, yafa bolo, yafa ɲɛjiw, yafa nɛnkun, n'aw m'o teliya ka na ne Ala ma yanni ka n ka ɲangata na. Bagatatan cunga la, wa antum la tashuruna, waati sɔmɔ la dɛ, yanni ka s'o ma, k'a ye deli kɛ. Aw taqula nafsun, walama ni dɔ bɛna fɔ o don min, ya hasrata, ne ka bɔnɛ, ala ma faratu, ni farati min kɛ fi janibillahi, Ala ko la, Ala fanfɛla, ne faratila kojugu. O y'a sɔrɔ a taara a tɛgɛ ma kaban, k'a kana to o don ka se dɛ, o waati ka se dɛ. Wa in kuntu lamina sakhirina, ne tun kɛra n barababa dɔ de ye. A ko a kana to nin k'a sɔrɔ, a ye yafa ɲini yanni nin ka kɛ. Wa n'a cunga nana, ni bɛɛ bɛ niveau dɛ. Ee a fɔ ne poro ne den ye wa, tiɲɛ na, aa jɔn ne faratira Ala ko la diɲɛ kɔnɔ. Wa n yɛrɛ tun bɛ marabɔkɛlaw fɛ, n tɛ dakura ɲuman ye. Aw taqula law anna laha, walama ni n b'a fɔ don, n'a y'a sɔrɔ Ala hadani, ko Ala tun ye ne kana, la kuntu minal muttaqina, ɲa y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun ye Ala ye siran ye b'a dɔn. Ɔ kana sira jirali la ka dɛsɛ o, Ala b'i kana cogo di? A kuma fɔr'i ye, a mɔgɔw i ma taa mɔgɔw fan fɛ, i y'olu kɛlɛ. Aw taqula hina, walama ni min n'o bɛ taa fɔ waati jumɛn, taral azaba, kelen kɔrɔ ka lajaba ye sa, law anna li karratan, hali n'a y'a sɔrɔ seginko bɛ ne karisa ye ka na diɲɛ kɔnɔ, saya kɔfɛ ka seginko di yan ka na diɲɛ kɔnɔ, fa akuna minal muhsinina, n'o kɛra ne tun bɛ kɛ ɲumankɛla dɔ ye. Ɔ ni min fɔ waati min, o y'a sɔrɔ cogo tɛ yen dɛ. Saya kɔfɛ segili tɛ yen. Bala kad jaatka ayati fakazabta biha. Ala ko ne ka daguraw nana e mɔ, n ka ladilikanw nana mɔ, n ka taamasiyɛnw nana, n ka kabakow nana. Fakazabta biha, i y'a bɛɛ nkalontigiya. Wastakbarta, i yɛrɛ bonya. Wa kunta minal kafirina, i kɛra maa murutilenw dɔ ye, kafiri dɔ ye, i ma lamɛnni kɛ. Ɔ bi e de bɛna ko na sɛgɛyɔrɔ bɛ yen, sɛgɛyɔrɔ tɛ yen. Alhamdulillah, bi tafsiru bi jɔ yan nɔ aya 59na. Kurana sali bi saba ni surana a sulan 39nan, aya 59na, sulan 30nan, aya 59na. Jɔ kɛra ale ka suratu Zumar. Hakili jigi kama, an bɛ sunkalo tile 12nan kɔnɔ. An b'a hakili to a la, zakatul fitiri, a y'u labɛn a ka n'u di maa mɔgɔ minnu b'a kɛ ɲɔgɔn kan, ka sɔrɔ ka a bɛ tila minnu jɛ k'u tɔgɔw sɛbɛn ka u kunnafoni n kosɔn, u bɛ se k'a sɔrɔ tandan laban in o daminɛ na. 10 fɔlɔ tɛmɛna, an bɛ 12nan na, 13 de don. O tuma ni tanda camancɛla ta in na, zakatul fitiriw kɛra ɲɔgɔn kan, o tuma 10 laban in o tile fɔlɔ, tile filanan, n'o ye 22, 23, i b'a ye u bi wele bila zakatul fitiri kan ka di minnu ma, o fana bɛna minɛ ka se ka taa u denw, u ka yatimɛdenninw ni misikinɛdenninw dulɔkini ani sɔrɔ bɛ se ka sa u ye ka bɛn seli ma. Nka n'an y'a kɛ an ka n deli mɛn kɔrɔlen in na, selikɛnɛ ka soli ka taa d'a ma, ɛ feerekɛla bɛɛ bɛ taa selikɛnɛ na, a bɛ taa mun san o waati ka na d'a dennin ma. Ɔ jama Islami Ahmadiyya, n'o ye Imam Mahdi ka jamaatu ye, ale b'a kɛ cogo min, an bɛ segin a kan, o ye kabini kalo 10 laban ye o daminɛ, o b'a sɔrɔ zakatul fitiriw kɛra ɲɔgɔn kan. Zakatul fitiri, Ala kira ko sunba kelen kelen bɛɛ kan ka min kɛ i yɛrɛ ni kun ani i ka marama bɛɛ, den min da bɛ sin na, o bɛɛ tɔgɔ la, n'a se b'i ye, kan ka kɛ ten. A bɛ 150. Ni suman caman b'i bolo, i b'a bɔ suman na, kan ka taa kilo 2 la ni o ni. Ɔ ne nana n'o ye joona, a tilalikɛbaaw b'a tila kabini sunkalo tile 22 ka don 23 la. O tuma na a bi di minnu ma, o bɛ se ka fɛnnin dɔw labɛn u ka denbaya ye. O tuma bɛɛ seli kɛcogo ni kurani ani sɔrɔni bɛ bɛɛ la. Nka n'e m'a kɛ ten, n'i y'a kɛ sɔgɔma joona fɛ, aw faamadenw, aw de bɛna kɛ sabara kurantigiw ni dulɔ kurantigiw ye dɛ. Wa nandenw, u yeko tɛ se ka ɲɛ o don dɛ, k'a sɔrɔ a dabɔra de nin n'a ɲɔgɔnna donɲɔgɔnw la, a kana to u ka dɛsɛ ka ye u la sa. A y'u don a kama kɔrɔ, a dabɔra o de kama. Fɛn min ye n ma se ka sun bana kama walama kɔrɔ kama, ɔ o min fana bɛ di, n'o dabɔlen don dɛsɛbaatɔw kama, n'a fɔ o ma fidiya, n'Ala kira tile la, a bɛɛ bɛna bila Ala kira fɛ yen, a bɛ sɔrɔ ka a kan ka di minnu ma, a bɛ sɔrɔ ka a di u ma. A b'o cogo la jamaatu fana kɔnɔ, a bɛɛ bɛ na yan nɔ, a kan ka di cogo min, o y'a sɔrɔ o dabaliw tira, a kan ka di minnu, o tɔgɔ sɛbɛnnen don an'u ka nimero. Ɔ nka o tɛ 150, ale ye 100 100 ye. Fidiya kɔni, tile o tile, n'i ye tile 20 bila, 100 100 sigiyɔrɔ 20. N'i y'a tile 30 bila, ɔ 100 100 sigiyɔrɔma 30. Ɔ nin baara in bɛɛ dabɔra e min ye se sɔrɔ. Ka sunkalo suguri dun, ka sunakariw caman minnu min tɛ kelen ye. Ɔ dɔ bɛ yen, o ka sun yɛrɛ gɛlɛyara ma. Ɔ sun bannen, o nisɔndiya min jira n'a fɔra selijɛni, o tuma Ala kira ko a kana to a kana selikɛnɛ na k'a sɔrɔ dɔw ye ko yɛrɛ b'a jira ko cogo t'u bolo sa, a y'a to bɛɛ ka kuranin don. Ɔ n'o ma k'a kɛ waati fɛ, a man ɲi dɛ. Silamɛya yɛrɛ foyi tɛ yen ko Ala nafa b'a la, a bɛɛ an yɛrɛ adamadenw de ye. A foyi tɛ yen ko Ala nafa bɛ min na. Ganiyun, a ma dɔn Ala kama o, a dabɔra anw de kama. A ye nin yɔrɔ in lajɛ. An ye sun min kɛ, n'an bɛna o baraji sɔrɔ, masa min y'o sun a kɛnɛya n'a sigi di a sɔrɔ, ɔ k'o tuma n'a a ko a bɛ ne barika ko a bɛ ne ɲinɛ, o tuma a y'a jija dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen, sunkalo selikɛnɛ, a kana to u ka yeko juguya ka y'u la dɛ. A y'a jija k'o datugu ni a ka zakatul fitiriw ye. N'i y'o ni e min ye setigi ye, maa maa b'i ka so, a bɛ 150. Ee, anw kɛ e fɛntigi in kɔni, o bɛ 150, e ma dɔn o bɛ taa bɛn waa damadɔ ma. Ɔ o bɛ sin ka lɔkini sabaranin sɔrɔ nin ka fantankɛ ka denw ye n'a musow ye. Ɔ ni bɛɛ nin b'a sira fɛ, ɛɛ i k'a dɔn ko in ka di koyi. Ɔ ma se ka sun, o dusukasi bɛ na. Ala ko i ni baraji, i yɛrɛ y'a dusukasi min sɔrɔ, o baraji bɛ sɛbɛn i ye. Ɔ ko n'a tɛmɛ dɛsɛbaatɔ, o tuma na e ma se ka sun, a se b'i ye, o tuma na i ma se ka tile hakɛ min sun bana kama walima kɔrɔ kama, o tuma na o tile hakɛ kelen kelen bɛɛ, don kelen kelen bɛɛ, kɛmɛ kɛmɛ, o kɛ ɲɔgɔn kan joona ka taa fara zakatu in kan, a k'a tila dɛsɛbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Muso selikɛnɛ jigin na, a bɛɛ yeko ka kɛ nisɔndiya yeko ye. O kama selikɛla ninnu na, Ala kira sɔlɔ salam a ye yamaruya di hali muso minnu bɛ laada la ani bangejolo bɛɛ ka na, a bɛɛ ka na yiri yara an n'a tɛ seli. Ɔ ni o bɛɛ jɛ kɛnɛ don, a kana to dɔnmusolini ka to sa, ko in dabɔra nin de kama. Hamadi an bɛ ka segin a ka muso, a bɛɛ k'a kɛ a kɛyɔrɔw la yen, ka d'a kan arajo in, arajo tan ni kɔ de sɔgɔmɛ na, wa a bɛɛ ka mɛn sira wɛrɛw fɛ min t'o ye. O tuma an ka lasigiden minnu bɛ yɔrɔw la yen, a y'a jija ka baara in kɛ ka sin ka taa a turu kɔrɔ yanni tile tan laban in ka se. Muso u bɛ se k'a kɛ joona, dɛsɛbaatɔw ka se ka u ka ɲɛji cɛ. Alhamdulillah, waati na min ye Ah, Isa Traoré. Como? Hein? Ayi.